Sherifula filɛbagaw an bɛ a fo ka walima dɔn laada don kari o kari surafanato mana dun an bɛ fasodenw wele ni kɛnɛ belebele nin kan bi su na an ye maaba saba wele ni kɛnɛ nin kan an bɛna kuma faso yo kuma kan maa fɔlɔ o jɔn ye o ye Djibril Diallo ye n'i ko Djibril Diallo expert ingénieur don bɛ taa minier fana don Djibril an b'i fo k'i walima dɔn i ni su Sherifula sanfɛ. Ok, bɛɛ lajɛlen ni su. Sherifula lajɛbaga bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen an bɛna kuma min fɔ bi Ala k'a kɛ kuma barikama ye Ala k'a kɛ kuma ye min bɛ jamana nafa an b'o sitanɛ gɛn ka bɔ kuma la auzubilahi mina shaitanir rajim donc n bɛ foli lase bɛɛ lajɛlen ma o de tun bɛ ne bolo k'a fɔ. Ok, merci beaucoup. maa filanan o ye Sori Ibrahima Traoré président Fer Mali Kristianiko président Enisho folikan jumɛn de bolo k'a lase Sherifula filɛbagaw ma. n bɛ fɔlɔ ka foli lase Sherifula sigira tɔnba min fɛ n'o ye Ansardine International ye n bɛ foli lase u ka ɲɛmɔgɔba ma n'o ye an bɛɛ ka ɲɛmɔgɔba ye au conseil islamique président n'o ye Cherif Ousmane Madani Haidara ye o kɔfɛ n bɛ Ansardine tɔnden bɛɛ fo ka Sherifula filɛbaga n'a lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo ani ka aw yɛrɛ fo ni Sherifula baarakɛla bɛɛ ani n barokɛɲɔgɔn plateau sanfɛ ani maliyɛn bɛɛ. D'accord, merci beaucoup. maa sabanan nin y'ale siɲɛ fɔlɔ ye Mamadu Kante n'i ko Mamadu Kante président Drague national association Drague national président Enishu folikan jumɛn de bolo k'a lase Sherifula filɛbagaw ma. Alhamdulilahi rabbil alamin an bɛ Alahu taala tanu ka barikada ka aw yɛrɛ fo ka aw waleɲuman dɔn a n'aw ka baara taabolo jamana bɛɛ bɛ laɲini kɛ ni ɲɔgɔnnaw de la an bɛɛ ka laɲini ye nin de ye adamadenw hakilina bɛ se ka jɛnsɛn cogo min na mɔgɔ minnu bɛ se ka aw dɛmɛ o la olu ka wele aw ka sigi ka hakilinaw yira ɲɔgɔn na jamana bɛ a ta la o la n tɛ se ka foyi kɔni sɔrɔ k'a fɔ aw ye fo k'aw fo ka waleɲuman dɔn Ala ka ni ɲɔgɔn caya an ka jamanaw kɔnɔ. Ami ami ami. Ni Alahu taala fɛ. Merci beaucoup. N jɛɲɔgɔn su ni tile Boubacar Traoré un frère folikan jumɛn de bolo k'a lase Sherifula filɛbagaw ma. An bɛ foli bila i n'a fɔ laadalako la donc an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma nin wagati in na maa o maa ye Sherifula tele kanu an b'u fo k'u waleɲuman dɔn. I y'a fɔ cogoya min na kari o kari ni wagati sera an bɛ laada lakile min ye jamana kɔnɔdenw sabula aw sigilen don k'an kɔnɔ kunnafoni lakika ko ɲini k'o sɔrɔ u ka jamana kunkanko kibaruya la donc vraiment an b'u fo k'u waleɲuman dɔn. D'accord, yan'o cɛ Boubacar Traoré un frère komi an y'a dɔn ni y'an fana ka laada fana ye donc yiriba dɔ binna o don o yiriba o taara da a dayɔrɔ laban na voilà donc mun ye Sumelu Boubé Maïga donc Asma parti Asma o ɲɛmɔgɔ de tun don donc vraiment an bɛ une minute de tasibila an b'o ɲɛsin a ma ani furu tɔw bɛɛ an b'a ɲini bɛɛ fɛ an ka jɛ ka tasibila kɛ minute kelen. C'est beaucoup entier. Donc un frère bi babu a bɛ mun kan n y'a k'i la k'a fɔ thème fila don. Siga t'o la. Voilà. Thème fila don i y'a fɔ cogoya min na a fɔlɔ o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya CEDEAO bɔra ka lajɛba kɛ sisan n'o kun ye wele bila an ka jamanakuntigi transition ɲɛmaaba ma Asimi Goyita k'a ka ye kɛnɛ kan donc ale kɔni ma ye kɛnɛ kan CEDEAO kɔni ye u ka sanction u continuera n'o ye da bɛ don o la n'o tɛmɛna ka bɔ yen bi n'an ka jamana kɔnɔna na sanuko fɛnɛ ko kuma ɲɔɲɛlen don kosɛbɛ o kama sanu a bɛ ka warakata a bɛ ka bɔ cogo jumɛn na a baaraw bɛ kɛ cogo jumɛn na donc an da bɛna don o la k'o walawala maaw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogoya min na. Ok, Djibril Diallo n y'a k'i la k'a fɔ bɛɛ yɛrɛ bɛ n'i sigi k'a fɔ ko jamana ko don a tɛ dan k'a fɔ ko a ye dɔnniya mun kɛ k'a fɔ ko bon mun ye sanuko ye sanu dɔrɔn tɛ mais jamanajɔ kuma na n y'a k'i la fɔ a kan ka da dɔ la a y'a faamuya cogo min na k'a ye k'a fɔ ko Boubacar bɔra ni kuma min ye mɛ taa sisan k'a ye k'a fɔ ko CEDEAO o tun ka weleda bila an ka jamanakuntigi ma ko a ka taa mais an nana ye k'a fɔ ko a ma taa maintenant kuma caman fɔra a kɔnɔ maintenant an bɛ e yɛrɛ ɲininka e hakilina ye jumɛn na a ka taabali et puis maintenant sanction tora a nɔ na e bɛ se ka mun fɔ. Bon ne bɛ min fɔ o kɔnɔna la mɔgɔ tɛ mɔgɔ wele k'aw ka bɛn ka bere to i tigɛ kɔnɔ o ye sannafɔlɔ ye filanan
o ko mɔgɔ jugu ka ca bulon kɔnɔ n'i taara o sigi la i dungu ko kuma tɛ foyi ye zana sabanan ye jumɛn ye mɔgɔ o mɔgɔ ni i teri o teri i ɲɛma la i jugu ka guloki b'a kan na i kɔlɔsi o teri la o proverbe saba kama président tun man kan tɛ ka taa donc ne bolo il n'est pas allé il a très bien fait parce que mɔgɔ n'i ye mɔgɔ ŋaniya dɔn k'a fɔ a bɛ ka ko dɔ ta k'i kɔnɔ n'a ye ne bolo kana t'i yɛrɛ d'a tigi ma déjà u ko ko président k'a bɛ kɛ huis clos la Assimi a dit que ok a tɛna se ka taa parce que jamanadenw y'a lawuli n'i ye Mali ta bi la majorité est contre a tun ka taa a fana ye jamanadenw lamɛn a y'a to jamanadenw t'a la a ko a bɛ délégation bila ka taa n'o ye ministre des affaires étrangères ye ni président ɲɛmɔgɔ ninnu u ko non ko huis clos de don ko jamana ɲɛmɔgɔ dɔrɔn de bɛ y'a kɛnɛ kan an nana bali mun na réunion ye bannen président dɔw tun bɛ olu ka représentant tun y'u ka ambassadeur de ye donc ça veut dire ŋaniya tun man ɲi donc il a bien fait de ne pas aller donc ne bolo o de ye Mali n'i ye sondage ta k'a lajɛ bi Mali majorité Malien majorité tun tɛ fɛ a ka taa wa a y'olu lamɛn o diyara mɔgɔw ye a bonyana u ma voilà o tun ye ne ka hakilinata ye a ka déplacement na a ma déplacer ka taa c'est très bien fait mɔgɔ o mɔgɔ n'a sigilen bɛ k'i kɔnɔ a bɛ ka fɛɛrɛ min tigɛ e t'o dɔn n'i wulila ka taa ten ayiwa mɔgɔ t'a ko laban cogo dɔn dɛ donc ne bolo dɔ ko n'a kun taara k'i b'a sɔrɔ n'o kun sigira n'a kun taara n'o kun sigira peut-être sansan kun bɛna wuli yala e bɛ se ka est-ce que o kuma e bɛ se ka mun fɔ ça non ne bolo Assimi avec le gouvernement u y'u se ko kɛ parce que n'a fɔra 5 ans fo ka na 2 ans la ne bolo dɔ kɛra o bɛɛ ye ŋaniya b'a tigi kɔnɔ a ka ɲɛ cogo min na bon CEDEAO nana 12 mois 16 mois 8 mois de différence de bɛ o tɛ koba ye o n'i bɛ fɛ a ka ɲɛ hali n'aw bɛ sanni feere la ni différence ma bɔ ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ bɛn a la o mais kan'o ta k'i b'o kɛ ne nin tɛ e tɛ wuli ka bɔ a kan non a tigi bɔra san 5 la ka na fo san 2 o kɔrɔ k'a ŋaniya ka ɲi k'o bɛ se ka ɲɛ cogo min na parce que gɛlɛya ka wuli ka bɔ maliyɛnw kan o bɛɛ an bɛɛ ka laɲini o ye an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ ni CEDEAO ka bɛn a la an jamana damaw de don ni delila ka kɛ jamana camanw Mali ta nin tɛ a sera Mali ma bi mais don dɔ la a bɛ se ka se jamana wɛrɛ ma minnu yɛrɛ b'a la ko ka sanction kɛ donc ne bolo 12 à 16 mois avec 24 mois man jan ɲɔgɔn na an k'a lajɛ toujours an n'u bɛ se ka bɛn cogo min na bamanan mana ko to ɲɔgɔn t'a la a bɛ karata buguri bɛ si la donc ne bolo on n'est pas loin de trouver un consensus n'an sera ka consensus sɔrɔ an n'u ni ɲɔgɔn cɛ an ka bɛn a la ni sanction ka wuli maliyɛnw ka lafiya an ka tɛmɛ n'an ka ko chronogramme dɔ ka di un chronogramme vraiment respectable min b'a to élection jɛlenw bɛ se ka kɛ kalafili jɛlenw bɛ kɛ et que minnu bɛ gagner et que jamanadenw de y'olu de sugandi u ka kɛ Mali ɲɛmɔgɔw ye voilà ne bolo an ka to sira fɛ o de da ka di an bɛɛ lajɛlen na vraiment 2 ans vraiment ne bolo transition a se ko kɛ voilà Sori n b'a dɔn bɛɛ sigi bɛ k'i lajɛ fana voilà donc n b'a dɔn kuma b'i fɛ k'a fɔ e bɛ se ka mun de fɔ président ka taa baliya la bon n bɛ n da fara n balimakɛ Djibril Diallo da kan k'a jira k'a fɔ hali ni kalafili tun kɛra Mali kɔnɔ ka ɲininkali kɛ yalima président Assimi Goïta a ka taa CEDEAO ka ɲɔgɔn ye na walima a kana taa maa min tun b'a fɔ k'a kana taa o de ka ca fo ka a to ten donc a ma taa a ye jamanadenw ka hakilina a ye o de bonya mais o fana kɔfɛ a taali n'a taabaliya ko jaabi tɛ se ka siri o la bawo kumana min na ɲangini bɛ bi Mali kan président Assimi Goïta tun tɛ yen donc ni ŋaniya ɲuman bɛ CEDEAO mɔgɔw la ka ɲangini wuli ka bɔ an kan o tun tɛ se ka bila ka Assimi tagali kɔnɔ donc a tagabaliya o de ɲana ka tɛmɛ a tagali kan parce que ni mɔgɔninfin ni i sɔmina ɲanamini fɛ i b'i sigi donc a b'i n'a fɔ malidenw kun sɔmina k'a fɔ ŋaniya ɲuman kun tɛ CEDEAO mɔgɔw la nin ko in kɔnɔ donc o tuma na malidenw y'a ɲini k'u ka jamana ɲɛmaa kana taa wa a ma taa donc wa o fana o kɛcogo ɲana mais Sori e ko ŋaniya ɲuman kun t'o kɔ e fɛ donc n'a kun taara mun de kun bɛna kɛ n'a kun taara min bɛna kɛ an tɛ se ka o fɔ nka u ye min kɛ an b'a fɔ k'o de kun bɛna kɛ u ye min kɛ o ye jumɛn ye o de u ye sanction to Mali kan u ye sanction to Mali kan sanction minnu n'a tɛ sariya kɔnɔ diɲɛ bɛɛ kɔnɔ maa si ma sɔrɔ maa kelen ma sɔrɔ
min sera k'a fɔ ko CEDEAO ni UEMOA ka sanction ninnu k'a bɛ sariya kɔnɔ o mɔgɔ ma sɔrɔ bɛɛ bɛnna k'a fɔ ko sanction ninnu o ye ɲangini minnu bila Mali kan ko a tɛ sariya kɔnɔ dantɛmɛ walew don wa binkani walew don o yɛrɛ o kɔrɔmasuru ye jumɛn ye UEMOA yɛrɛ ka sariya bulon min bɛ yen n'olu bɛ kiiri tigɛ UEMOA jamanaw kɔnɔna la olu ye kiiri tigɛ k'a fɔ ko ɲangini minnu bilara Mali kan n'o ye ka Mali ka nafolo bondaw da sɔgɔ ka Mali bali k'a ka nafolow sɔrɔ ko k'a wuli ka bɔ yen ko dantɛmɛ don ko k'a ɲɔngiri ko Mali ka nafolow ka labila Malibaw Mali ta de y'a ka nafolo ye mais CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw u ma u kɔfilɛ o kiiri jaabi yɛrɛ la donc an b'a yira k'a fɔ dɔrɔn min kun b'u kɔnɔ président Assimi kun taara o a ma taa o a b'u kunna de ni Mali ma diyagoya k'a bolo tɔnmi k'a don olu dungɔda fɛ o tuma na u tɛ gɛlɛya ninnu wuli ka bɔ Mali kan olu dungɔda o de ye jumɛn ye ka kalafili balaka balaka kɛ bon kalafili dun balaka balaka kɛli o de y'anw sen ni dingɛ kɔnɔ donc malidenw kɔni sigilen tɛ n'a ye k'a fɔ kalafili bɛ deli ka kɛ kɛcogo kɔrɔ min na Mali kɔnɔ n'o ye dabiri ye k'a fɔ o ɲana wɛrɛ ka kɛ an sigilen ɲɛna donc foyi kun t'u kɔnɔ fo u ye min waleya o tuma o de ye ka sanction kun to Mali kan o de kun b'u kɔnɔ président tali kun tɛ fɛn falen o la wa a taabaliya fɛnɛ ma fɛn yɛlɛma o la. D'accord. Monsieur Kante o ɲininkali kelen ye voilà an b'o tɛnku e la. Kɔrɔfɔ in diyara n ye karamɔgɔkɛ ne bɛ min f'i ye anw ma kalan. N'a bɛ ko dɔn dɛ. An b'a ye cogo min na an b'a fɔ ten. N'a bɛ ko dɔn. CEDEAO ko ni Mali ko a bɛ komi dolenfilila ni a bɛ nɔgɔ min fili ji la jɛgɛ tɛ dolenfilila ŋaniya dɔn f'a ye fɛn min ta a k'o kun. N'a sɔrɔ a nana minɛ ka taa d'a denw ma ou bien n'a nana sɔrɔ dɔn a y'a di balo a nana di balo de d'a ma a bɛ sɔrɔ k'o dɔn CEDEAO ko ni Mali ko anw ma kalan mais n'an tun kɛra mɔgɔ kalannen ye jamana in bɛ bolo min kan jamana in den kan ka hakili sɔrɔ parce que Ala ko n'i ye jamana ye kɛcogo min na a b'o ɲɛmɔgɔ de sigi aw kunna bi bi in na Mali mɔgɔ o mɔgɔ ye tulonkɛ Mali la i bɛ lamaloya ka da mun kan bi m'anw bila jamana in kɔnɔ yan anw minnu filɛ nin ye an ye président in bɛɛ ye n'a bɔra Modibo Keyita la an tɛ se k'a fɔ ko Assimi ka fisa n'a bɛɛ ye mais Assimi ye fɛn k'anw ɲɛna minnu m'o ɲɔgɔn kan anw ɲɛna Assimi hali n'a tun ko k'a bɛ taa a tɛ taa anw ɲɛna parce que mun na an tun Assimi t'a yɛrɛ bolo tugun koyi Assimi t'a yɛrɛ bolo tugun jamana yɛrɛ taabolo de bɛ Assimi yɛrɛ jogo la wa ni Assimi tun ma ɲi a b'i conformer ka bɛn nin ma parce que jamanaden bɛ fɛ a ka kɛ min ye a bɛ k'o de ye sa n'a bɛ ɲɛ kɔrɔna y'o fɔ an ye o n'i ye gɛlɛya ye dɔrɔn i yɛlɛma i bɛ nɔgɔya a kɔfɛ mais jamana in den tana ye gɛlɛya de ye n'a gɛlɛyara dɔɔnin dɔrɔn bɛɛ bɛ kule n'a ma gɛlɛya a bɛ nɔgɔya cogo di bon an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ n'an tora nin kɔnɔ an bɛ nɔgɔya a kɔfɛ cɛ min nana n'a bɛ yira an na an fana t'an sigi tulonkɛ ka ko la Assimi ka talibaliya an y'an kunfinw ɲininka an kɔni ko fɛn ma ɲɛ ka tɛmɛ a kan o y'an ka laɲini ye. Ok Bakari. Ok basi tɛ donc Bokile u bɔra k'u da don o tagali ko la sisan nɔ donc o b'a to min ye an ka question filanan an kɔni an bɛ don o la min ye kɛrɛnkɛrɛnna sanubɔ lahala gɛlɛyaba de bɛ a ko la nin wagati nin na donc n'i ye jateminɛ kɛ a bɛ fɔ dragage yɛrɛ ye fɛn jumɛn de ye Jalo. D'accord, dragage ye fɛn min ye dragage ye de ka ba kɔnɔna bɔgɔ labɔ ɲama-ɲama min bɛ ba kɔnɔ ani kɔ kɔnɔ k'o ɲamaw labɔ a bɛ fɔ o de ma ko dragage i y'a faamu c'est comme caniveau ni caniveau gɛrɛnen don i t'u ye u n'a bɔgɔ labɔ wa a bɛ fɔ o ma ko curage mais curage à grande échelle a bɛ fɔ o ma ko dragage i b'a ye port dɔw la port belebele ninnu na u bɛ cɛncɛn pour que bateau belebelew bɛ se ka accoster ka taa jɔ port la ni cɛncɛn cayara ba kɔnɔna la ou bien kɔgɔji kɔnɔna la port fanfɛla o b'a cɛncɛn fili u b'a labɔ pour que ka ba kɔnɔna la fɛrɛ ou bien ka kɔ kɔnɔna la fɛrɛ a bɛ fɔ o ma ko dragage o de y'a sens yɛrɛ ye o misali ye min ye n'i taara Segu bi société dɔ bɛ yen n tɛna société tɔgɔ fɔ olu ka baara ye ka Segu ba kɔnɔna ye k'a draguer ka a bɔgɔ n'a nɔgɔw labɔ walasa ji bɛ se ka tɛmɛ sira sɔrɔ cogo min na a fɔ o de ma ko dragage o de dragage yɛrɛ yɛrɛ ye bon maintenant sisan dragage nana yɛrɛ sɔrɔ sanu kɔnɔna na o sɔrɔla américains ni canadiens olu y'u to ka ba kɔnɔna ani kɔ kɔnɔna labɔ de la o nana bɔ sanu kan jamɔgɔ bɛ se ka nafa fila sɔrɔ fɛn in na ba kɔnɔna bɛ bɔ a bɔgɔ fana an bɛ se k'o ko ka sanu sɔrɔ a la donc u nana machine dilan machine belebelew u b'a fɔ a ma la drague à godet a bɛ bɔgɔ ta a b'a ko ka sanu bɔ a la bɔgɔ in tɛ segin ba kɔnɔ dɛ a bɛ bɔgɔ labɔ kɛnɛma
o bɔgɔ in bɛ kɛ sababu ye ba kɔnɔna bɛ fɛrɛ. Bon maintenant c'est les deux méthodes de dragage, sanu bɔ ani ka ba kɔnɔna yɛrɛ k'a kɔnɔna fɛrɛ, o de ye dragage ye. Bon maintenant sisan an bɛ Mali la an bɛ dragi min dɔn mɔgɔw bɛ sanu bɔlaw de dɔn n'a ye, sinon hali n'i taara Kulikoro cɛncɛn min bɛ bɔ yen k'a feere kamiyɔntigiw ma dragi a bɛ fɔ a ma dragage dragi de don, tɔgɔ wɛrɛ t'a la ni dragi tɛ. Donc n'i ko ko dragi fo ni i b'a bɔ ɲɔgɔn na, sanu ɲini dragi bɛ yen, cɛncɛn bɔ dragi bɛ yen. Voilà, o de ye dragi définition ye k'a fɔ ye. Dragi kɔrɔ ye ka ba kɔnɔna na bɔ k'a kɔnɔna fɛrɛ, o de ye dragage ye. Mais a bɛ utiliser cogo di? Bon dragi a belebelew bɛ yen, dɔ bɛ yen o b'o sigi pelle kelen kelen, pelle min bɛ kɛ ka bɔgɔ labɔ, o b'o pelle sigi bateau kan k'a lajigin ba kɔnɔ, a bɛ ba kɔnɔ bɔgɔ bɔ k'a kɛ camion kɔnɔ o bɛ taa n'a ye. Dɔ bɛ yen o bateau lama don, ale bɛ cɛncɛn a b'a ta k'a fili kɛnɛma, ba kɛnɛmana la. Donc ni cɛncɛn filila ba kɔfɛ, donc maintenant après camion tigiw bɛ n'a cɛ ka taa fili yɔrɔ wɛrɛ, c'est pour que ka ba kɔnɔna la fɛrɛ. O draga gode o ye sanubɔlaw de b'o utiliser kosɛbɛ, mais n bɔra ka modèle fila min fɔ o bɛ utiliser pour que ka ba kɔnɔna bɔgɔ labɔ ka ba kɔnɔna fɛrɛ bɔ walasa ji bɛ se ka tɛmɛ cogo min na. Bon maintenant a sanubɔ ta ye modèle fila ye, a modèle belebele u b'a fɔ ma ko drague à gode, o b'o lajigin ji la, ale bɛ bɔgɔ ta, bɔgɔ bɛna kɛ tapi dɔ kan, ji kelen min bɛ ba kɔnɔ o de b'a ko, mais bɔgɔ bɛ segin a nɔ la, bɔgɔ bɛ segin ba kɔnɔ, o ye drague à gode. Bon maintenant anw fɛ yan drague fitininw de ye, an ka mɔgɔw bɛ baara kɛ drague fitinin de la ka caya, a bɛ fɔ ma drague suceuse. Ale la tuyau de b'a la, plongeur bɛ jigin ni tuyau ye ji kɔnɔ, pompe bateau fitinin de don, donc a bɛ taa bila bɔgɔ la, ba bɔgɔ la, ba bɔgɔ bɛ yɛlɛ pompe in fɛ ka na tapi sanfɛ, mais ba bɔgɔ in bɛ segin a nɔ la. Donc maintenant k'a fɔ k'u bɛ taa bɔgɔ ca wɛrɛ de kɔnɔ ko ba la, o tɛ dragi ye. Bɔgɔ kelen min bɛ ba kɔnɔ, dragi b'o bɔgɔ de ta ka sanu ko a la, bɔgɔ in bɛ segin a nɔ la, o de ye sanu dragi fitinin ninnu olu bɛ sanu ɲini ten tɔ ni dragi ye. Voilà les différents modèles de drague. Mais Djibril, an b'o k'i ɲɛ mais a bɛ waati joli bɔ ni drague nin a bɛ utiliser cogo di, a bɛ jamana kɔnɔ a san joli ni? Dragi bɛ yan depuis les années de l'indépendance, depuis indépendance wagati. N'i taara Keɲeba fanfɛla la, Irisiw ka dragi bɛ halisa, Irisiw fɔlɔfɔlɔ nana n'a ye, o ye dragi kɛ yan jusqu'à maintenant, jusqu'à l'interdiction. Sinon a daminɛ fɔlɔfɔlɔ Irisiw de nana n'a ye, après tubabu wɛrɛw nana n'a ye, donc maintenant u bɛ taa n'a ye ba sanfɛ, o tun bɛ taa ni bateau ninnu ye ba sanfɛ, u bɛ ba bɔgɔ in u b'a ko ka sanu bɔ a la. Bon Ala nana kɛ an ka mɔgɔw fana nana ye, olu nana ye ja sanu bɛ sɔrɔ a la, olu fana y'u intéressé a la. Bon fɔlɔ la machine ninnu tun bɛ san ka bɔ États-Unis, société dɔ bɛ ko Queen, olu de tun b'a feere, mais a da tun ka gɛlɛn kojugu, a kelen tun bɛ se ka taa $30,000 $20,000, o se tun tɛ bɛɛ ye. An ka maliyɛnw yɛrɛ nana réfléchi, an bɛ se ka nin machine modèle dilan anw yɛrɛ fɛ yan cogo di, u yɛrɛ nana ka na machine dilan maliyɛnw ka dilan nin yɛrɛ la, o de i b'o bateau fitininw de a bɛɛ dilanna Mali la yan, c'est pour la été drague fitinin a tɛ importé bilen, maliyɛnw yɛrɛ de b'a dilan. Voilà. Ok, parce que yanni ka se sori fanfɛla la ma, n bɛ ɲininkali dɔ k'i la tigɛ la, o ye jumɛn est ce que nin dragi nin baara nin kɔnɔna na produit chimique bɛ kɛ a la wa n'a y'a sɔrɔ a bɛ k'a la est ce que kɔlɔlɔ b'a la ka ɲɛsin dugudenw ma? Produit chimique tɛ utiliser a la parce que sanu bɔ siɲɛ dɔ la an ka passage la yan, sanu bɛ bɔ ni méthode fila de, la méthode chimique et la méthode physique. La méthode chimique o kɔrɔ produit chimique de bɛ utiliser o la, o ye cyanure, très généralement cyanure de bɛ utiliser. Méthode chimique là on appelle méthode wɛrɛ bɛ fɔ ma ko flottation. Maintenant méthode physique qui est la gravimétrie, dragi b'o de utiliser. La gravimétrie c'est quoi? C'est que sanu bɔgɔ de bɛ ta k'a ko ka sanu bɔ a la, a bɛ fɔ ma gravimétrique, ale fɛn bɛɛ bɛ kɛ ni ji de. Bon maintenant dire que u bɛ produit chimique utiliser n y'o kuma mɛn mɔgɔ caman na, mais fili kuma don. Hadamaden n'i tɛ fɛn min dɔn a ɲini k'a faamu sani ka kuma kan, parce que Mali la an nan'o jateminɛ, i bɛ mɔgɔ dɔw ye ka sujet dɔ fɔ min t'u ka domaine ye, u bɛ to expliquer ka mɔgɔw mankutu tiɲɛ, ka taa kuma dɔw fɔ minnu tɛ tiɲɛ ye. C'est-à-dire un pharmacien ne peut pas faire le travail d'un médecin. Le médecin ne peut pas faire le travail d'un pharmacien, ça il faut être clair. Quand tu es environnementaliste, tu as un domaine bien précis. Mais kuma bɛ kuma la n'i taara i da don o la,
je crois qu'il y a un domaine qu'on a là. Donc la méthode gravimétrique n'utilise pas de produits chimiques, que cela soit très clair. Cyanure ta utiliser ici là augmente tien. Donc kololo ta la kanyeshi. Non kololo bala, dien bara kololo bala, dien barate dien konoko kololo timina oti. Ne me cigarette exemple ta kadima. Cigarette flemme décision du même attaque cigarette ka a kololo do ram roka. Maintenant do anga fon ou tu ta usine da tuntro. Ou tu sais que ta usine da tuntro. Dien activité, c'est pour te dire que dien activité faut en faire B, kololo bala. Quand tu prends les centrales nucléaires, l'uranium, c'est pour te dire que avantage ou bala. Mais maintenant, quand je vais parler de produits chimiques, quand faut que draguer le cyanure utilisé, c'est pas vrai du tout. La méthode gravimétrique n'utilise pas de produits chimiques. Mais par contre, traitement final là, nous nous journée béquet, nous la bara là, ça nous va super concentré, ça nous n'est pas yamine no yokona. Donc maintenant wota woto ke bada yɛrɛ la i bɛ taa sɔrɔ u bɛ taa so o sanu bɔgɔ in pour que ka sanu ni bɔgɔ bɔ ɲɔgɔn na u bɛ mercure kɛ sanu bɔgɔ in na k'a tereke tɛgɛ la o y'a ye fana o ye sanu misɛnnin bɛ yɔrɔ minnu na dɛ sinon sanu misɛnnin tɛ yɔrɔ min na o mago tɛ mercure yɛrɛ la mais sanu misɛnnin sanu poussière lama bɛ sɔrɔ dugukolo yɔrɔ dɔw la yen u bɛ se ka mercure mais o tɛ kɛ bada la ka kɛ i n'a fɔ u bɛna mercure de bɔn ji la. Ça c'est pas vrai. Donc maintenant mercure nous taraso nous mercure que bola wa treke nous a treke mercure fana na le magarasan na drabe sanu mene donc avec faut ma ko amalgame c'est pour la ba mo même roda ite sanu ni mercure donc ba yona donc après le mercure ne jeni ka soro ka sanu ou ka sanu tasisa bon mercure jeni tola mo mi ba jeni na ya gazi sama c'est très toxique c'est un cancer blila. Avec cancer blila. Bon maintenant vapeur me dégager parce que comme c'est du liquide, le mercure comme je le disais c'est le seul métal liquide au monde à l'état naturel. Donc maintenant il y a évaporé. Maintenant évaporé là, les environnementalistes disent que ça pollue l'air, ça pollue. Mais on a une solution pour le bella. Mais maintenant na boro là, il faut que tu mercure bonji là, ou que tu cyanure ta bonji là, comment on te tient. Ça c'est pas vrai. Ok. Oui. Donc sori meta FNF fala mo woni ngal kilenki ila donc ayre mi jalo boraka mi fosana au produit chimique est-ce que avec dragin na wana soro avec la kololo bala kanyashi anga sigida la mgon ma. Bon hakila jalo e mi fo atse ka teme oka parce que aller ni kalanike ingénieur géologue minier de do et puis moi min fana do atina fo ay kalan ke dro kan sigi biro kono ki bolo da 5 ans a tramala ka se bara in ke yoro la abe san chaman bo kabri bara ni ama bale sharia konnala donc aba don la kare ay min fo kise de bo ola siga fo itola mais on munu fana bara in anyela abe san chaman bo jamana kono faut qu'on a assez à balayer wakatima ay mi fo on va séria ka fo dragi barakela were u kelen ka me ka fo ko afora ko dragi barakela ko no e sanu bola we ni dragi sray ku be cyanure utiliser u ka nyingali folo lu ye san chaman ke ko nyingal ke o de ko cyanure e mundi wa ali enfle ni yoro mina sisan ni itara mo nyini munu e dragi barake munu e sanu boke dragi sraka ite ma kelen sorala mi me se ka fi ko cyanure muye parce que utado cyanure mi olu yere ko ni sigilen balaka medron avec ka fo ko be produit ke jila ko lu be cyanure ke jila ko tumana ko lu be jitien bon mais dragi barakela were nyinga olu be barake jide kono olu be jigi inde jugoro ka uka sanumbo barenke olu be o jinde mi ni jigina ji ko ni jugoro be kelen flaka ko ba do ji ko ni alna kare golo sara jimbe do ifari ko o watsega lu na foro ko cyanure ko produit do ko na sera mo ko no ka bi faka ko furatala otumana hakilima we nyingale ke otumana olu kumbe ka barake wakati jambaina kabri independance mata mais dragi bara yere yakubara mali kono kosobe kabiri mu général Moussa Traoré clela mais permis d'exploitation follow ni ma flanga segelu konala olu dira depuis Amadou Toumani to ka transition kono Zoumana Sako ka wakati la kata depuis 1992 kana c'est fou 2019 ma otumana manu no munu kumbe ka bara ke wele be ka cyanure mi wele be ka ke jila o be ka jegaw mena o jikele na o boko jikele ke ko tobeli ke scientifiquement o be se ka nyefo chogodi
o bɛ se ka ɲɛfɔ cogo di scientifiquement i bɛna ye k'a fɔ maa dɔw kɔni hakili salayara dɔrɔn walima ŋaniya ɲuman kun t'u la u nana dɔrɔn ka fɛn ta min tiɲɛ yɛrɛ la ani tiɲɛ bɔlen tɛ k'a turu a da maliden dɔw kan ka kɛ sababu ye ka dankariw la k'u ka baara tiɲɛ min kɛra kɔlɔlɔ caman ye k'a lase u ma k'a lase Mali ma daragi baarakɛlaw tɛ produit chimique kɛ ji la u tɛ cyanure yɛrɛ dɔn zango k'a utiliser. Ok, cɛkɔrɔba Kante donc n bɛ se e ma kɛ ɲini aw ye a daragi baarakɛlaw ye e yɛrɛ ko association ɲɛmaaba e bɛ se k'o ko sɛmɛntiya k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la aw tɛ produit chimique kɛ ji la wa donc a baara aw bɛ k'a kɛ cɛkɔrɔba fɛn bɔra ka min fɔ Sori Ibrahima bɔra ka min fɔ sa ko depuis lawale a ko bɛ kɛ u m'a ye k'a fɔ ko mɔgɔ banana la e bɛ se k'a sɛmɛntiya. Ne bɛ aw ka question in ne a man di ne da parce que n'aw bɛ sogobuso yɔrɔ la ni mɛtɛ ye fɛn fɛn fɔ o t'a minɛ mais n bɛ Jibril de fo kalan kun ye a ka dɔ i la kalan dɔ i bɛ kalan min kɛ jamana ka nafa sɔrɔ i ka du kɔnɔna tɛ dɛ jamana ka nafa sɔrɔ n y'o ye Jibril de la anw ma Jibril ɲini Jibril de y'anw ɲini k'a dɔn k'a fɔ an kɔnɔna fililen don fɛn bɛ ka d'an na min ni tiɲɛ tɛ kelen ye min ni c'est à dire nkalon min bɛ ka d'an na ni tiɲɛ tɛ kelen ye k'an yɔrɔ ɲini ka tugu an kɔ ka nin se nin bi ma ne kan k'ale de fo ale bɛ se ka fɛn dɔ fɔ ne tɛ se k'o fɔ parce que n'i ye fɛn fɛn fɔ yan a bɛ fɔ ko n bɛ ka n dayirimɛ de makan ou bien n bɛ ka nkalon tigɛ jamana ye mais n ye minisiri dɔw tɛmɛna Mali kɔnɔ yan Ayida Mbow b'a la a ma sa a bɛ yan a tulo bɛ n kan na Ayida Mbow tun bɛ bɔ yan a bɛ taa ne fɛ Kangaba n'a ko k'u ka daragi jɔ n b'a fɔ madame na an ka taa bada la daragi bɛ baara k'i ɲɛna nka i k'a y'i ɲɛ la n bɛ plongeurs bila ka jigin u bɛ labɔ k'a ɲɛna ka sanu bɔ a ɲɛna a yɛrɛ b'a y'a ɲɛ la siɲɛ joli a bɛ taa a b'a y'a ɲɛ la n'a y'a kɔ don u b'a fɔ ko n ye wari d'a ma n ko n ma wari d'a ma n ye tiɲɛ de yira a la Ayida ma se ka daragi jɔ Ayida kɔfɛ Pulo nana n ko Pulo ma ka n'i sigi bureau kɔnɔ yan i bɛ na an ka taa de n'an taara n y'o ye siɲɛ kelen ka fisa n y'a mɛn siɲɛ tan ye ne tɛ se k'a fɔ ko min b'aw bolo bureau la baara la k'u bɛ nkalon tigɛ n tɛ se k'o fɔ dɛ bɛɛ n'i ka hakilina mais an ka taa an k'a ye ɲɔgɔn fɛ o de bɛ baara in nɔgɔya n'a y'aw sigi bureau kɔnɔ mun bɛna fɔ yan bɛɛ tɛ tiɲɛ ye dɛ a ye n'an ka taa an ka tiɲɛ yira ɲɔgɔn na ala y'a kɛ an tor'olu kɔnɔ k'o nana jɔ mais k'a fɔ an bɛ produit utiliser produit bɛna ba kɔ a bɛna ba kɔnɔ ne yɛrɛ bɛ nacogo don a la fo 3 fɔsɔnni bɛ se ka na ba kɔnɔ fo 3 cogo jumɛn na mɔgɔ si minnu bɛ baara kɛ sanfɛ olu de bɛ cyanure baara kɛ ni sanji nana sanji bɛ nin ta ka na kɔ kɔnɔ kɔ b'a bila ka taa di ba ma o y'an sɔrɔ ba kɔnɔ o t'anw nɔ ye depuis ne wolola ne ma cyanure ɲɛ la ne bɛnkɛw fɔlɔfɔlɔ nin ka daraki yan 83 ka daraki baara daminɛ 83 Kangaba yɛrɛ daraki baara daminɛ en 81 o san 40 kɔ ye nin mais maintenant olu y'o baara daminɛ ne m'a ye don kelen u bɛ ka cyanure utiliser m'a ye don kelen ma produit wɛrɛ y'u bolo produit chimique wɛrɛ min ni Jalo y'a fɔ n'o ye mercure nana a tɛ tɛmɛ san 3 san 4 kan mɔgɔ siw ka baara anw fɛ o de nana ni mercure ne ye san 10 ni kɔ kɛ daraki baara la diɲɛ bɛɛ ye n tɔgɔ mɛn ne tun tɛ hali mercure dɔn mais k'a fɔ k'anw bɛ nin utiliser ne yɛrɛ balila k'a mɛn ten dɔrɔn k'an bɛ k'a utiliser mais ne yɛrɛ tɛ fɛn dɔn walahi n ye n kalimasa la ne ma deli ka cyanure ye ɲɛ la fɔlɔ n t'a finman dɔn n t'a jɛman dɔn ɔ mais ne ko ne bɛ fɛn fɛn fɔ a kan ninnu minnu kalannen don ale de b'a dɔn mais n taara min de ye n fɛ yen a bɔra yan Tarawele y'a mɔgɔ tɛ kuma kunfɛ ten dɛ a bɔra ka taa Kangaba n y'a ta mobili la an ka taa bada la ka taa lajɔ daraki sanfɛ ka plongeurs bila ka jigin ji la u ka daraki baara jɔlen ɲɛna n k'a y'a bɔ sanu bɔ ni cɛncɛn bɔ ɲɔgɔn na k'a yira la a y'o y'a ɲɛ la n bolo Kangaba bon Jalo Tarawele bɛ se ka nin lakali Madu ma nin ɲɛ f'i ye dɛ wa daraki ye min ye e fana ye dɔ y'a la bi ni produit bɛ na ni produit t'a la e yɛrɛ bɛ se k'o lakali donc kow ye nin de ye ni min sera bada la i bɛ tiɲɛ ye mais o tɛ sera bada la o de ye kuma in gɛlɛyama yɔrɔ ye ɔ komi n'an sera bara yan n'aw ko an ka tiɲɛ de fɔ aw ye walahi n ye n kalimasa la anw tɛ produit dɔn min bɛ mɔgɔ faga ba kɔnɔ anw de bɛ ji kɔnɔ ye ni fagali don a bɛ k'anw de fɛ ka su fɔlɔ ye dɛ mais nin Jalo in n ye min don a la a ye livre bɔ a kan k'a yira faamaw la a y'a lajɛ an b'o de kɛnɛ kan bi n'i y'an bɛ ka munumunu ni fɛn fɛn kɛ bi mɔgɔ sɔrɔla olu yɛrɛ cɛ la min ye dɔnnibaga ye k'a dɔn k'a fɔ dɔnni sira fɛ a kan ka da min kari adamadenw na a y'o yɔrɔ olu bɔ a la wa hali n'o yɔrɔ b'a la hali kini an bɛ ka dumuni min kɛ n'i y'i fa n ko kɔlɔlɔ b'a la n'i ye ji min ka tɛmɛ n ko kɔlɔlɔ b'a la fɛn ɲuman bɛ yen n'a ɲuman bɛ yen ka juguman t'a kɛrɛfɛ donc anw y'o de f'u ɲɛna k'a kɔn bi ɲɛ ni nin ye tiɲɛ de ye sa nin tɛ tiɲɛ ye sa o aw bɛ k'a fɔ fɛn ka jɔ kun min na n'a man di jamana yɛrɛ est ce que aw tɛ dɛmɛ k'a bila minɛn dɔ kɔnɔ a bɛ ɲɛ cogo min na jamanadenw k'u ka dayirimɛ balo halala la ka sɔrɔ u ma kɛ binkannikɛlaw ye n'o tɛ an tɛ cyanure utiliser an tɛ mercure utiliser k'a kɛ ji kɔnɔ
hali n'i ba gosi i tɛ mɛrikili kɛ ji la k'a fɔ ko n'i y'a mɛn dɔw yɛrɛ fana la ko i bɛ mɛrikili ko i bɛ jɛgɛ faga k'i t'a y'a kɔnɔ o fɛn tɛ mɛrikili ye donc an b'a san cogo min na an bɛ baara in kɛ tuma min na an tun b'a san cogo min na a kilo kelen tun bɛ bɛn 290 de ma i bɛ t'o kɛ ji la cogo di i kana kɛ dɔwɛrɛ e bɛ ka wari dɔ de ɲini i bɛ taa wari dɔ kɛ ji la o bɛɛ ye kuma wɛrɛ i bɛ mɛrikili guru kelen bila san fɛn fɛn sigilen filɛ mɔgɔ tɛ sɔrɔ a la mun bɛ se k'a ta tigɛ la jɛgɛ b'o dun cogo di donc n'i sera tiɲɛ ma i bɛ tiɲɛ ye n'an sera fɔyɔrɔ la an b'a fɔ mɔgɔw ka da la u kana tigɛ a la u ka se anw ma ye min bɛ fɛ k'a y'a ye cogo yɛrɛ la u b'a ye ni émission in tɛ na yɛrɛmangudun tɛ dɛ n'o nana de ka kɛ dalu ye n'i bɛ fɛ k'a réalité ye i kɛra faama sugu o sugu ye n sɔrɔ yen i b'a ye i ɲɛ la fɛn min don n b'a yir'i la e fana de bɛ mɔgɔ tɔw bɔ fili la sa mɛ mɔgɔ t'e bɔ fili la nin y'a kalan kɛ nin taara o y'a y'a ɲɛ la a bɛnnen n'olu da k'a fɔ ko produit tɛ utiliser ni ne ye parce que ne de b'u sanfɛ n'i ye fɛn fɛn fɔ a bɛ fɔ ko n bɛ ka n ka mɔgɔw dɛmɛ bi na ne fana bɛ yɔrɔ min na nin ne man ka diɲɛ kanu tugu ka tɛmɛ alikiyama kan dɛ ne kan ka tiɲɛ fɔ nin de la surtout n bɛ balo fɛn min na n man ka balo la donc an bɛ se ka min jaabi aw ka kɔrɔfɔ la o de ye nin Boubacar an b'a dɔn bi su in na baro ka di kosɛbɛ parce que fɛn caman bɛ bɔra a kɔnɔ mɔgɔ sigilen kun tɛ mun kalama mais Djibril ne bɛ na e fan fɛ n'i ye or ko dragage nin san kɔnɔ a bɛ se ka joli produit par an. D'accord. Bon, dragage quand tu es yɔrɔ dɔ fɔ il est très important k'an ko préciser mɔgɔw ye. O fɔ an ɲɛna. Produit chimique b'a yɛrɛ sɔrɔ ba kɔnɔ cogo di parce que ni produit chimique yɛrɛ b'a la mɔgɔ min bɛ baara la ba kɔnɔ o de ye premier o bagabogo fɔlɔ de ma a y'a ɲɛfɔ cogo min na an balima mɔsi dɔw bɛ yen ani maliyɛn dɔw b'a kɛ u mago bɛ ji la pour que ka cyanure kɛ ji la k'u ka sanu traiter u bɛ taa bɔgɔ ta yɔrɔ wɛrɛ de mais u bɛ n'u sigi bada kɔda bolo fɛ parce que u mago bɛ ji la n'u ye cyanure k'u ka bɔgɔ la ça respecte pas les normes environnementales donc maintenant san mana na sisan san b'a ji ta ka taa bila ba la a bɛ taa bila kɔ la donc maintenant a mana jɛgɛ ni fɛn minnu faga a bɛ fɔ ko dragitigiw nɔ don ça c'est un a dɔ delila ka kɛ dans les années 2015 ou 2016 jɛgɛba dɔ de jɛgɛ sara kosɛbɛ fo mɔgɔw tun bɛ taa moto fa ka taga na jɛgɛ la a san na Baginda yan fan fɛ on a dit que les enquêtes ont été ouvertes hali sini on n'a pas vu la conclusion de l'enquête mais bolo ɲɛsira dragitigiw de ma n'i y'a ye jɛgɛ ninnu fagara dragitigiw ka produit chimique de kɛra sababu ye kuma in tɛ tiɲɛ dɛ c'est pas vrai donc o bɛɛ kɛra sababu ye k'u mangoya n'a fɔ a yɛrɛ y'a fɔ cogo min na mɔgɔ i tɔgɔ jugu min kɔ i tɔgɔ ɲuman ye i bɔtɔgɔ ka gɛlɛ a ko la koyi donc o y'u sɔrɔ kosɛbɛ o y'u sɔrɔ mais maintenant an tɛna fɔ k'a fɔ kɔlɔlɔ t'u ka baara la kɔlɔlɔ b'u la an tila ka kuma o kan kɔlɔlɔ minnu b'a la an bɛ se ka olu fana discuter solution minnu fana bɛ se ka sɔrɔ o kɔlɔlɔ ninnu na an bɛ se k'o fana discuter mais min fana tɛ tiɲɛ f'an k'o kuma fɔ k'o la tilen bɛɛ ye il y a pas de cyanure k'a fɔ u bɛ cyanure kɛ ji la ou bien ka mercure kɛ ji la ça c'est pas vrai aujourd'hui c'est pas vrai demain voilà donc ne yɛrɛ ye livre fila kɛ dragé kan je sais de quoi je parle voilà donc tu disais que dragage bɛ min na se Mali sanuko la par an c'est entre 2 à 5 tonnes par an 2 à 5 tonnes à 100 au minimum à tout sans doit la bête mourir mais au minimum ça rapporte 2 à 5 tonnes par an au 2 à 5 tonnes nous ferons la production quand on met les Soudanais on va dépasser le Diallo pardon c'est au vrai cas parce que en maire ninga kama foko ko le Mali troisième produit en nord mais k'a faut amener bela ba bi segen nous banga be démonstration de 2 à 5 tonnes par an abo de soro et ka doit faire parce que il y a des 2 à 5 tonnes bibina la production du Mali ça tourne 65 68 63 tonnes. Oui. Nous avons dit la 4e position que Soudan est en 3e position. En 4e de la 600. Nous avons dit là, c'est parce que Draghi interdit les. Mi tombé sur la Wara Malika sur la tala. Est-ce qu'il y a femme? Parce que Draghi interdira en 2019. Le 27, ça a été adopté le 27 septembre 2019. Ibeka élu là en 2018. Ça a été le dernier code qui a été voté par l'Assemblée nationale. Et ça a été fait le 27 septembre 2019. C'est l'article 44
du nouveau code minier de 2019 qui a interdit le dragage. Et alors là, on dit l'exploitation des substances minérales dans les cours d'eau par dragage et que par toute autre méthode est interdite. Il y a un code 2019 là. Les passagers là, tu vois que ce code là, ça a été très mal fait. Parce que quand tu dis des substances minérales, tu n'as pas précisé si c'est l'or. Les substances minérales, il y a deux régimes. Il y a le régime des mines, il y a le régime des carrières. C'est pour l'amba faut chambre des mines. En réalité, on doit dire chambre des mines et des carrières. Même le ministère des mines là, on doit dire le ministère des mines et des carrières. Parce qu'au Mali, on a deux régimes de substances minérales. Substances minérales d'obé, fond faible de sojola, sraba gland, ornementation. Au bord, il faut une carrière. Alors, c'est des exploitants de carrière. Pourquoi il faut exploitant de carrière? C'est parce qu'au cas il met de construction de là. Est-ce qu'il y a comme? Et les exploitants de sable, ils font du dragage. C'est du dragage. Mais le passage là, on ne précise pas s'il s'agit du dragage pour l'exploitation de l'or. Mais le dragage, mais ça englobe beaucoup de choses, même les exploitants de sable là. Mais l'interdiction les frappe, ni passagers. Donc c'est pour là, nous, à un moment donné, on a dit que ce code minier de 2019, c'est truffé de fautes, ça ne correspond pas aux réalités des Maliens. Et puis, quand on dit, à Glanato, en réalité, au Kalama, Warmin dira, c'est des millions de dollars. Et ça a été fait à l'étranger. Il y a d'autres détails qu'on a. Bon, on a des détails qu'on a débat, peut-être. D'accord, ok. Voilà, sinon, ce code-là a été code Glana par des experts américains et canadiens. Donc, ça n'a pas pris en compte toutes les réalités des Maliens. Donc, nous avons des valeurs. 10 millions, et certains disent que ça a été fait à 10 millions de dollars. Et ça a été Malien minga gla minu da donala do da donala de mais bête yo no ba pour faire ce code minier. Maintenant au lieu à des bureaux d'études d'homme, un bureau d'études d'avocats maintenant au Trofo. Lui aussi il a travaillé avec des experts canadiens et américains au lieu de code un clan qu'on a parachuté. Et au Glan, ils ont abandonné les exploitants de drague en plein vol. Parce que au Mawele Kouyeninga, au Mawele Kafwa, aucune activité n'a interdit, ni à causer, ni à causer. Où on a un code de drogue à voter. Ok, désormais, la drague n'est plus utilisée. Dans les cas, il a quoi? Oui, bien sûr. Donc, ils ont appris comme ça, d'un coup, sans avertissement, sans leur notifier. Ok, donc, on a demandé plusieurs fois que ce code-là vraiment puisse être révisé. Aussi, même on peut l'abroger. Vraiment, un code courant blanc, même Mali réalité en compte. Les codes qui répondent aux réalités des Maliens. Sinon, ni passager, ni calan, ni interdiction était ça nous frapperait. Ça frappe même les exploitants de drague. Parce qu'ici, on n'a pas précisé si c'est contre le dragage. Pour l'exploitation de l'or, on a juste dit substances minérales de cours d'eau par dragage que par toute autre méthode. Donc, tu n'as pas précisé. Bon, ni erreur de coding qu'on a là, vraiment qui ne répond pas aux normes des Maliens. Donc, on a fait des recours. Et à un moment, le ministre Lamine Serou, je le félicite. À un moment, il avait décidé de faire des amendements. Partir d'au moins corriger. Ça a été fait il n'y a même pas deux semaines. Moi-même, je faisais partie où Sori Traoré a eu l'honneur de me dire d'aller défendre vraiment la vision du Fer Mali qui m'a fait confiance. Les partis qui ne sont pas bien. Mais malheureusement, à notre grande surprise, on a compris que ce sujet-là est devenu un sujet tabou. Si j'ai mis de nia, il faudra qu'on me fasse là. Comment nous te tiens? Parce que comment te tiens? Comment te tiens? Comment galon de kacha? Quand faut produire chimique, nous utiliser non comment nous te tiens? Mais comme il y a faut comment qu'on a là, on bara à côté négatif B, à côté positif B. On me cela est moto taxi n'allez. À bara de démissionner joliment. C'est des milliers de jeunes. Mais le fait que ce n'est pas encadré, mais on a un problème.
Donc maintenant, le secteur n'a pas été encadré. Bon, auquel est Draghi Barakela le secteur n'a jamais été encadré. Draghi Dorontais, dans le domaine de l'orpaillage, c'est un secteur qui n'a jamais été encadré. Ils n'ont pas, c'est-à-dire l'État n'a pas essayé de former ces acteurs-là, de les encadrer au Gérou quand Kosobe. Au Gérou quand parce que inconvénients là, après on va parler de ça, les inconvénients. Ok. Voilà. D'accord. Donc c'est bon d'aller faire il s'est jalé moufo, il s'est gars moufraka, comment dire. Voilà. Mais mi fraka, kaka mo ko do na frako Draghi bara, fo mo ko do mun de ba kofe. Maliden joli be nin ko in kɔfɛ parce que a ka kan an ka maa minnu bɛ yen ni ala y'u garisɛgɛ don faso fanga la ni u bɛna fanga waleyaw ta ka a waleya malidenw kan u ka u yɛrɛ ɲininka n bɛna nin waleya min ta a bɛna boli malidenw kan cogo di a bɛna kɛ sababu ye ka nɔgɔya jumɛn lase u ma walima ka gɛlɛya jumɛn lase u ma Draghi bɛ bali Mali kɔnɔ don min na o y'a sɔrɔ Draghi 4,000 ani 500 o de recenselen do gouvernement yɛrɛ bolo Draghi 4,000 ani Draghi 500 o Draghi 4,000 ni Draghi 500 Draghi kelen o kelen maa 10 hakɛ de bɛ baara kɛ a la directement donc maa 45,000 45,000 personnes o de bɛ baara kɛ directement Draghi ninnu na. Mais o ma tan me barake Draghi nuna mo tan fele semaine de olula indirectement Draghi nafa be se munuma a dogomani donc o beta fo ma ba keme bonyongo la mo munu nu semaine de Draghi bala directement bon o mo no nu fene olu be carburant mi utiliser ni o jate mene o be taka jo fo sefa wari dogokun kono sefa wari million keme woro ani million bisaba dogokun Draghi barakɛlaw bɛ o de san ka don carburant na o de kama n'i y'a jate minɛ yanni maliyɛnw k'u cɛsiri ka Draghi denni ninnu an b'a fɔ min ma ko ɲagasa k'a dilan ka baara kɛ n'u yɛrɛ jamana dɛsɛlen tuma min na ka baara di u ma n'i ye Kangaba sira in lajɛ k'a daminɛ Sebeni kɔrɔ la ka taa se fo Laginɛ frontière ma station denninw poyi la i b'a fɔ ko champignon i b'a fɔ ko nanayesun ka sabu kɛ Draghi baarakɛlaw de bɛ sanni kɛ ni station ninnu bolo donc Draghi baara yɛrɛ directement et indirectement a bɛ maga maliden 4,000,000 ani 100,000 bɔɲɔgɔn dilan maa minnu bɛ balo Draghi baarakɛlaw la u bɛ maa minnu balo u ka du kɔnɔ a bɛ taa mɔgɔ 4,000,000 ani mɔgɔ 100,000 bɔɲɔgɔn dilan bon fɛn min bɛ yen ni a bɛ kɛ sababu ye ka maliden fo 4,000,000 bɔɲɔgɔn ka olu dayirimɛ sirilen bɛ a la a bɛ kɛ sababu ye ka olu bɔ yɔliyɔli la a bɛ kɛ sababu ye ka olu bɔ degun kɔnɔ n'i bɛ sariya ta k'o fɛn bali sariya b'a wajibiya ne yɛrɛ ye baara kɛ assemblée kɔnɔ san 3 n kɛra assemblée deuxième vice-président ka assistant ye n kɛra commission des travaux publics et agent législatif ye san 2 n ye tubabu sariya de kalan n ye juriste de ye sariya b'a wajibiya fɛn min ni sariya bɛna ta a sira kan ka yamaruyali kɛ walima ka balili kɛ a bɛ se ka kɔlɔlɔ bila mɔgɔ minnu ka ɲɛnamaya la a bɛ se mɔgɔ minnu ma directement a bɛ dankari mɔgɔ minnu ka hakɛ la sariya b'a wajibiya sariya labɛnni sira kan olu ka wele u ka ɲininka a bɛ fɔ olu de ma assemblée kɔnɔ ko les écoutes commission ka baara fanba dɔ ye o ye mais ni sariya min taara n'o ye 2019 code ye ɲuguntɔ code ba don loi min don ɲuguyɔrɔ caman b'a la n bɛ damadɔ fɔ ka bɔ kuma kɔnɔ a ɲuguyɔrɔ fɔlɔ ye min ye k'a daminɛ sariya in tali daminɛ na fo ka taa se a laban ma a bɛ ka dankari mɔgɔ minnu ka baara la n'o o bɛ se ka gasi se mɔgɔ 4,000,000 ani kɔ ma o ma wele don kelen k'u ɲininka commission d'enquête ma s'u ma u ka baarakɛyɔrɔ la bada la commission ma s'u ma u ka sanu feereyɔrɔ la sugu kɔnɔ Bamakɔ yan commission ma se u ma wele ka na commission na assemblée kɔnɔ je défie quiconque k'a yira k'a fɔ ko o ne yɛrɛ bɛ assemblée kɔnɔna kalama minnu bɛ ka sariya in k'a manipuler n jɛɲɔgɔnw de don an ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o ye sariya in ɲugumayɔrɔ fɔlɔ ye sariya tɛ jɛn n'o ye a filanan ye jumɛn ye sariya in yɛrɛ ye sariya barakalen de ye parce que sariya in nana u y'a ta fɔlɔ a ordonnance lama ordonnance ye jumɛn ye gouvernement ka fanga di a yɛrɛ ma k'a sariya ta assemblée wasabulon nɔ la kɔfɛ ka taga n'a ye wasabulon na wasabulon k'a fɔ ko gouvernement ye sariya min ta par ordonnance ko olu jara ni a ye sariya in nalen assemblée la
assemblée mɔgɔw ko ni sariya in ko a bɛ maga maliden hakɛ min ka hakɛ la sariya in ye sariya suguya min ye a ka girin cogo min an tɛ jɛni ni ordonnance lama ye a ye na ni sariya in projet de loi lama ye an ka discussion k'a kan parce que sariya gɛlɛnba don mais o ma kɛ o jaabiw bɛ cour constitutionnel bolo o jaabiw bɛ assemblée bolo maliden bɛɛ bɛ se k'a sɔrɔ o jaabiw bɛ secrétariat général du gouvernement bolo maintenant mun nana kɛ kɔfɛ komi anw dalen b'a la o de kama an b'a fɛ malidenw ka nin faamu parce que daraki ko in a kɛra sababu ye ne yɛrɛ mɔgɔ caman b'a fɔ mais i bɛ mun de kɔ daraki ko in na gouvernement y'a bali e ye gouvernement dɛmɛbaga ye e ye transition dɛmɛbaga ye e tɛ daraki baarakɛla ye daraki tɛ n bolo a tɛ n somɔgɔ bolo k'o fɔ k'o jɛya daraki tɛ ne bolo a tɛ ne somɔgɔ bolo mais e bɛ mun de kɔ n ko n bɛ min kɔ maliden dɔw de tɔɲɔla ne bɛ tɔɲɔ in fana bɔ yɔrɔ dɔ dɔw de bɛ jamana in kɔ kan u sigilen bɛ tubabu jamanaw la u ka lasigidenw b'anw ka jamana in kɔnɔ u ye tubabu kalanw kɛ u bɛ don gouvernement na u bɛ don faama jɔyɔrɔw la mais u bɛ baara kɛ tubabu jamana mɔgɔw de ye u bɛ fɛ ka maliyɛnw bali ka mali dugujukɔrɔ nafolo baara siga foyi t'a la daraki kelen tɛ labɛn min tun bɛ sen na daraki balila wagati min na wagati kelen maliyɛn bɛɛ y'a mɛn k'u ka damandaw bɛɛ datugu o wagati de u taara damandaw bɛɛ fermer ka villagew kɛ o la fo damanda dɔw la u taara mɔgɔw minɛ ka dɔw bɔ ka dɔw faga donc labɛn de bɛ yen kabili tubabu jamanaw la k'a ye k'a fɔ ni don ma kɛ farafin jamanaw n'u ka dugujukɔrɔ nafolow cɛ dugujukɔrɔ nafolo ninnu a tɛ tubabu jamanaw kan kosɛbɛ ko a bɛ anw fɛ cogo min hali n'a b'olu fɛ yen olu bɛ k'u ta bɔ cogo min na u taw bɛna ban o tuma u b'a fɛ k'u jigi kɛ anw taw de ye donc u bɛ garan don anw sen na pour que an kana an ka dugujukɔrɔ nafolow bɔ donc sariya in bɛna tɛmɛ don min fana la discussion ma k'a la o de kama hali sini ni ye gouvernement ka sɛbɛnw lajɛ tuma dɔw la n'u bɛna loi viser miniko domaine na hali sini dɔw bɛ ordonnance viser mais dɔw bɛ loi viser parce que loi in mana assemblée kɔnɔ ka sɛgɛsɛgɛliw ka kan ka kɛ cogo min na députés ka taa kumaɲɔgɔnya kɛ et puis nugu laban ye jumɛn ye kalo saba assemblée min bɛ yen ni malidenw wulila nɔfɛ k'a gɛn ni fanga yɛrɛ firili sababu bɔra o la o de ye nin loi gɛlɛmanba in ta bɛɛ ma kɛ assemblée min ka assemblée yɛrɛ kan n'a laban yɛrɛ la assemblée in wajibiya k'a labɔ yen ni fanga yɛrɛ ma bɔ o la o assemblée in de ye nin sariya in ta k'a sigi jamanadenw kunna ka dankari maliden miliyɔn 4,100,000 olu ka sɔrɔ sira la. D'accord. Kante e ye ɲɛmɔgɔ ye kuma fɛn fɛn bɛ fɔra nin parce que e ko ko n'i ko bɛ kuma mais an b'a fɛ i ka kuma de i y'a faamu sisan voilà donc an b'a fɛ donc kuma min fɔra sisan wari min bɛ sɔrɔ par an e b'a a ŋunna fɛn bɛɛ dɔn e tɛ dɔ fɔ an ye wa. kɔrɔfɔ diyara ye kojugu ni mɔgɔ mɔgɔ ko k'a bɛ daraki sɔrɔ f'i ye a tɛ se k'a f'i ye e yɛrɛ mun filɛ e bɛ daraki wari kan a ye cogo di. mɔgɔ ba kelen de bɛ ka balo mali kɔnɔ bi i bɛ ka daraki balo a bɛ kuma min na a b'i balo i t'a bɔ a kalama. Lakubaro. n'i y'i jɔ sugu kura la sa i ka ne tɔgɔ fɔ sugu kura la sugu kura bɛɛ mɔgɔ dɔw bɛ moteur feere a bɛɛ bɛ n dɔn parce que a bɛ moteur de sigi a sanfɛ nɛgɛ feerela tɛ Bamakɔ yan n'i ye ne tɔgɔ fɔ min ye k'a tɛ n dɔn a fɔ fila. denmane minnu bɛ feere denmare minnu bɛ feere Bamakɔ bɛɛ n'i y'a denmare en gros sisi fɛn fɛn bɛɛ ɲininka i b'a fɔ ko i bɛ Madu dɔn Kangaba a b'a fɔ ko n b'a dɔn Kɛnkayeri Musa Sise Kɛnkayeri tɛ Bamakɔ bɛɛ mɔgɔ min sanfɛ t'a ɲininka k'a bɛ Madu Kante dɔn Kangaba a b'a fɔ ko n b'a dɔn olu ye daraki olu bɛ ba kɔnɔ o de la n bɛ k'a f'i ye daraki bɛ mɔgɔ balo minnu tɛ daraki yelen dɔn mɔgɔw yɛrɛ daraki kɛlɛ ka sɔrɔ a bɛ k'u balo u ka so u y'a kɛlɛ mais a bɛ k'u balo u ka so daraki yɛrɛ nafa t'anw jilamɔgɔw yɛrɛ kan an minnu bɛ yan nafa t'anw yɛrɛ kan i simantigiw i malotigiw i sukarotigiw i bɛ ka fɛn o fɛn ɲini jamana in kɔnɔ yan daraki bɛ toucher a bɛɛ la ne min filɛ nin ye par semaine ne yɛrɛ kelen ka produit n bɛ carburant min utiliser c'est plus de 3 millions. Par semaine million saba n bɛ min utiliser par semaine c'est plus de 3 millions. ne ɲɔgɔnnaw bɛ yen minnu bɛ ne sanfɛ mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen minnu b'olu sanfɛ mɔgɔw bɛ yen minnu bɛ mɔgɔ 1000 ta mɔgɔ 1000 bɛ minnu kɔ la ka na o b'anw ka mɔgɔw cɛ la daraki jɔra don min na n ko fa tun bɛ don an ka mɔgɔ dɔw la tun bɛ se ka malo bɔrɔ 2 yuguyugu tasuma la a dɔ bɛ yen ne tɛna nkalon tigɛ n da la tugun a ye ɲininkali kɛ n b'a bɛɛ tɔgɔ fɔ a ye dɔ bɛ Kiɲɛge ko n Fafode a bɛ Kiɲɛge a y'a ɲininkali kɛ a tun bɛ nɔridisiw kɛlɛ binna minnu kan n'u bɔra yen taayɔrɔ si t'u la olu de ye daraki ko in parce que bozow don jilamɔgɔw don
kɛlɛ tiɲɛni bolo u gɛnna ka b'u yɔrɔ Mopti mara mɔgɔw ka daminɛ ka taa fo Gawo mɔgɔ tun bɛ ji kɛrɛfɛ ni kɛlɛ y'a déplacé a bɛɛ nana sigi k'i jigi da Daraki ne kan n'o tɛ anw ye san joli k'a la ne m'a f'i ye sisan ko depuis 83 84 mais o y'a sɔrɔ an t'a dɔn fɛn min don mɔgɔ yɛrɛ t'a dɔn a ma déborder ka s'o ma mais ko selen nin niveau ma o mɔgɔ minnu bɔra nord la ka na fulaw b'a la o de la n y'a fɔ n taalen don min na Pulaw fɛ yen taa n'i ye foli kɛ Kadɔ kan na o b'i laminɛ n'i ye foli kɛ Bozo kan na o b'i laminɛ n'i ye foli kɛ Fula kan na o b'i laminɛ mais n'i ye foli kɛ Maninka kan na Mali ni mɔgɔ b'i laminɛ Daraki Barala bɛ bi ten bi a bɛ Bozo Fula Kadɔ a ye Orange Money a y'a consulté a ye taa Orange Money la k'u lajɛ ko ka bɔ Manden jamana kan ko ou bien an ka nin région saba in kɔnɔ Kayi Kangaba Kulukoro Sikaso ko wari min bɛ transféré ka taa nord la k'a bɛna sira jumɛn fɛ a bɛ Daraki Barala donc an bɛ fɛn dɔ kun an tɛ min yɛrɛ ɲɛdɔn an bɛ ka fɛn dɔ kɛlɛ an tɛ min yɛrɛ ɲɛdɔn o de la don na nin ko k'u b'a jɔ n ko ministre ye n wele k'an convoqué ko ni Daraki ma jɔ k'u bɛ parce que u ɲɛ b'a la ko ne de bɛ ɲɛfɛ k'u bɛ n datugu a don conseil u ka fɛngɛ dɔ tun bɛ yen ne ko nin tɛ baasi ye Daraki bɛ jɔ ne b'u kunna ne ye ciden gansan de kana fɔ mais n tɛ taa f'u ye ko ka jɔ dɛ zon bɛ sonyɛli la Bamakɔ yan kojugu tɛ wa a ma dabila dɛ mais ne bɛ fɛ ka mun f'i ye n'u ka balo halala la u bɔra so ka na u balo cogo tɛ ne kɔnɔ a ye solution dɔ ɲini a b'u balo cogo min na u k'an sɔrɔ Kangaba u b'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan u b'u balo cogo f'u ye u bɛ Daraki Bara in jɔ mɔgɔ min bɛ taa ji jukɔrɔ ka heure kelen kɛ ji jukɔrɔ k'i kunna bɔ heure kelen ji jukɔrɔ ka sanu ɲini k'o kunna bɔ e bɛ saya k'o kuma fɔ ye tuguni wa o salen kɔrɔ yɛrɛ don mais a bɛ ka balo o la n'i ye mɔgɔ bolo bɔ sanu baara la i y'a bila diɲɛ baara o baara la o t'a hinɛ parce que hali n'a ma fɛn sɔrɔ a to yen parce que munna a b'a kunna k'a bɛna kɛ fɛn ye don dɔ la a b'a kunna ko n bɛ kilo ta a b'a kunna ko n bɛ nin garamu hakɛ ta n'i taara bɔ a bolo i ma fɛn d'a ma i ye tiɲɛni de daminɛ dɛ. donc ministre jumɛn don dɛ. komi machine jɔra. awɔ mais ne nin fɔ tuma min na o y'a sɔrɔ Ayidan Bo de tun bɛ yen. ah d'accord machine jɔra. donc an bɛ waati min na sisan machine yɛrɛ jɔlen don a bɛɛ jumɛn bɛɛ jɔlen don. bon ko mana kɛ cogo o cogo i b'a sɔrɔ kulo gɛlɛn kelenw bɛ yen. mais an minnu bɛ yen n'an tɛ se ka taa parce que ne y'o de fɔ jama min bɛ ne kɔ bi nin y'a ye nin y'a ye jama min ko ne ko bi ne ne ko k'an k'a yɛlɛma yan fɛ walayi jamanadenw bɛ si u ɲɛna mais ne t'o kɛ ne bɛ n ka mɔgɔw fana fo n bɛ n kɔmɔgɔw fo parce que u ye lamɛn bɛɛ b'a dɔn k'u bɛ ka balo halala de la wa u tɔɲɔnu halala de fana ɲinini nɔfɛ mais u tora jamana kɔ u tora an kɔ an y'a dɔn an bɛ jamana dɔ kɔnɔ wa an hakili bɛ jamana in kan tiɲɛ bɛna ban ni nkalon banna tiɲɛ bɛ na n sigalen bɛ transition min filɛ nin ye n sigalen b'a la nin ye tiɲɛ ye hali n'a ma s'anw ma sisan n b'a dɔn tiɲɛ don ni kumaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ n'u sera yen n'u y'a lajɛ u ka a lajɛ nin min bɛɛ fɔ ne filɛ ne bɛ se ka nkalon tigɛ o ye ninnu minnu lamɛn n'u la sɛgɛsɛgɛli bolo kan n'u ye tiɲɛ a ka ca Ala fɛ tiɲɛ bɛ bɔ ni fɛn dɔ ye n'o tɛ dɔwɛrɛ si t'an bolo ka ɲɛfɔ u ye. ok n'Ala sɔnna o tɛ bɛɛ de tulo b'an na donc kunnafoni ɲuman bɛ na da tulo kan. ok o b'a to Jalo n bɛ ɲininkali min kɛ la an bɔra k'a fɔ sisan nɔ ko Daraki Bara donc a fɛn dɔw bɛ a bɛ tiɲɛni na se kɛrɛnkɛrɛn la k'a bɛ ji la nɔgɔ e yɛrɛ bolo a bɛ ji la nɔgɔ cogo jumɛn la donc n'i bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ jamana kɔnɔdenw ye parce que o de kɛlen don problème ma yɔrɔ ye ji bin na k'a fɔ ko a bɛ ji de la nɔgɔ a kɛra baji o a kɛra kɔji o a kɛra ji o ji k'a bɛ ji de la nɔgɔ a bɛ se ka ɲɛfɔli jumɛn k'a ko la. d'accord o ɲɛfɔli ye min ye o ye Daraki ka conséquence yɛrɛ ye min ye a kɔlɔlɔ ye min ye o y'o yɔrɔ dɔ ye o ye ji dorodolo ye o fana bɛ sɔrɔ min fɛ o caman mana taa to ɲɔgɔn kan yɔrɔ dɔ la n'u tonna ɲɔgɔn kan yɔrɔ dɔ la a bɛ kɛ sababu ye ji bɛ durun a yɔrɔ la ni ji durudura bagan minnu bɛ yen a bɛ se ka kɛ sababu ye ka jouer olu kan mais k'a fɔ k'u bɛ ji de nɔgɔ o kuma ninnu o kuma tɛ tiɲɛ yɛrɛ mais le fait que n'u tonna ɲɔgɔn kan o ye diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ y'o ye o hali pharmacie filɛ n ko distance de b'a ni ɲɔgɔn cɛ ni pharmacie dɔ bɛ yan pour que ka pharmacie sigi distance dɔ bɛ yen i b'o de respecter o même les panneaux publicitaires la n'i taara u ton ɲɔgɔn kan finalement nafa t'a ka panneau ko yɛrɛ la bilen o bɛ cogo min na Daraki fana bɛ ten Daraki kɔlɔlɔ ye min ye le fait que o bɛ taa to ɲɔgɔn kan zone dɔ kɔnɔ donc ni ji man ca n'aw tonna ɲɔgɔn kan diyagoya ji bɛ duru o y'a conséquence ye o bɛ sɔrɔ min fɛ ça c'est i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na une mauvaise organisation un mauvais encadrement o y'o yɔrɔ ye diɲɛ baara o baara n'i ma organiser ka ɲɛ n'i ma dilan ka ɲɛ a kɔlɔlɔ de bɛ bonya n'a nafa ye donc maintenant o y'a kɔlɔlɔ ne bɛ kɔlɔlɔba min yɛrɛ dɔn a la o y'o yɔrɔ ye mais o yɔrɔ bɛ se ka corriger o bɛ corriger ni jumɛn ye Daraki espèce hakɛ dɔ bɛ yen Daraki nombre dɔ man kan tɛ ka tɛmɛ o kan sinon n hakili b'a la siɲɛ dɔ la o delila ka BFM le directeur du bassin du fleuve Niger o y'a ɲininka ORTN sanfɛ exactement il a dit la même chose que moi il dit que
Ils ont fait l'analyse de l'eau avec le laboratoire central des eaux. Ils n'ont pas trouvé de traces de cyanure ni de mercure dans l'eau. C'est-à-dire, ou ma cyanure tracée. Parce que, dans un débat scientifique, non. Tu viens avec des preuves. Tu montres aux gens, ok, voilà le résultat. On a analysé que le résultat, le cyanure, la mercure, la quantité est née. Mais bon, nous avons fait débat bon. On est prévu. Mais nous avons analysé que tracer quelle sur le cyanure la là. Mais des fois, il faut que là, c'est parce que Draghi fait un problème est Draghi industriel B, Draghi local B. Draghi industriel, le ministère des Mines débat les documents dit, les autorisations dit. Les autorisations dit une petite mine autorisation, c'est la même procédure. Tu dois faire l'étude d'impact environnemental. Et puis espace doit de délai lui peut-être que il faut que espace 10 km de délai lui 10 km et que les draghi drone barake draghi vraiment zone mais maintenant qu'est-ce qui se passe? La drague artisanale drague artisanale bon niveau définition t'as les orpaillage de cornala bon orpaillage c'est écrit noir sur blanc, c'est géré par les collectivités locales. Collectivité locale mais maire minumba zone au lieu de bon gérer au lieu de faire autorisation d'EMA mais malheureusement ces maires là ils sont au formulaire environnement cololo quand on est une kerasi ça à cololo c'est environnement à dollar la maire de calanente donc à droit autorisation donc c'est autorisation dit draguer que manani que draguer que me duru au lieu de digiji là ou dit droit là surtout les salons travailleurs on a bien tatoué au delà des faux marins bon maintenant dis moi le coupement mi fora nous le ferons fascia au causier mi ne fallait mettre à la jusqu'à ce que on dit que n'a pas fraté fallait mettre nous qu'est-ce qui se passe car certains nous mettent bogota yore au lieu nous si badala fallait mettre badala parce qu'on me dit là donc au cas bon au bout de flip quoi non on est bas non tu t'imagines par jour 20 tonnes il y a 100 orpailleurs ça te fait 2000 tonnes il y a 2000 tonnes et la calculo là et là sans quel calculo là mais ni pas ma bouche mon était bouché mais maintenant on va boire blé nous on a tia 600 on va boire blé mai au bout de flic à tabac donc maintenant finalement bas bébé rougi allez baganti c'est qui là mais moi auto loué on y a mis dragitigi mina bas en fa fa ko de nodo parce que on a dobe greffe o de ka dimbara nke donc a trouvé da donc o wa ko dragitigi we ku ka ban o tere dragitigi te et crasher tigi mi nga crasher ou danya chino no ko kon mani ba kon nama on de ka ban ni femblé donc il faudrait que s'il y avait une commission d'enquête na fo soria fo tourner ni le sou kera il y a une commission d'enquête on doit enquêter ni problème nous réellement qu'est-ce qui se passe réellement mais bureau en travaillant avec les rumeurs bon nous rumeurs tarako au là les sans fait moi je crois que quelque part tu n'as pas joué ton rôle. Voilà. D'accord, vas-y, parce que comme Wati Mukundira, dans avec un mot de Madamenta, le Takasini, voilà, quand moi c'est qu'on a tourné, en moi, donc maintenant, Ferem Kangatia, donc il y a qui l'a fait, mais moi, il y a question de poser, donc on va poser sur le coup, en fait, voilà. Ok, donc nous maintenant c'est d'accord, parce que tout le monde a fait Mali, donc Diallo Boraka, mi faut c'est ça, ni j'ai mais Jil Bella no ni minga parce que moi je serai au rafet ni bagan et test ballon sur parce que bagan fait na fa fait na kabo dugu konana donc au rafet là donc na fera que comme mon be Jila no ni au café. Diallo ya fo cogo min encore faire Mali là on willa ka ta sɛgɛsɛgɛ de ma caman bɛ fɛn caman fɔ jamana in kɔnɔ mais ka wuli ka taa terrain kan ka taa sɛgɛsɛgɛ o bɛ mɔgɔw jɛ o de bɛ na ni gasi caman ye baaraw kɔnɔ min y'an dabali ban
a bɛ n'a fɔ daragi baarakɛlaw kɔnɔ a lajɛra dɔrɔn komi olu de ye malidenw ye komi nafolo caman tɛ olu de bolo ka sorofɛn di kɔlɔlɔ in taara k'a bin olu kan sinon Jalo da sera fɛn dɔ ma an balima dɔw bɛ bɔ an kɛrɛfɛ jamana kɔnɔ ni o ye Burkina jamana ye Mali mɔgɔ o mɔgɔ bɛ sanuko baara kɛ Mali kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn ko bagaji jugu min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko cyanure olu b'a baara kɛ kungo kɔnɔ a bɛ fan bɛɛ. A bɛ fan bɛɛ n'i taara Kangaba bɛ mɔgɔw bɛ se k'u tɛgɛ ɲɛsin a kɛyɔrɔ kɛmɛ la n'i taara Kɛɲɛba la même chose n'i taara Yanfoyila la même chose mais e delila k'a mɛn ko dɔ da sera olu ka o baara la jɔli ma wa. Ah parce que ne kuma bɛ nin ɲininka a bɛ kuma min na quoi munna o tɛ ka fɛɛrɛ kɛ ko fa. Fɛɛrɛ tɛ kɛ o la o parce que olu bɛ cyanure utiliser u bɛ sanu bɔ de i n'a fɔ société minière bɛ sanu bɔ cogo min. Donc u b'a kalama ɲɛmɔgɔ n'u b'a kalama. sisan anw taara an kɛ mission dɔ kɛ ani sanu baarakɛla dɔw cyanure dɔ minɛna mɔsiw la ka taga bila Kangaba gendarmerie cour kɔnɔ ne fɔmana ka sɔrɔ cyanure in sigilen bɛ yen a kuma ma se Bamako fɔlɔ hali sisan wa mɔsi minnu minɛna a la Burkina bɛ minnu minɛna a la u bilala maa t'u yɔrɔ dɔn hali sini donc o fana tɛmɛnen kɔfɛ Chinois bɛ taa u ka sanu koyɔrɔw kɛ ka taa ninnu turu badaw la bɛɛ b'o kalama mais o de kama an bɛ foli lase Lamine Sédou Traoré ma n'o ye ministre des mines min bɛ yen bi ale de kɛra ministre ye min sɔnna k'a fɔ ko Chinois ka nin waleya min bɛ ka kɛ n'a tɛ ka kɛ sariya kɔnɔ ka se ka a jɔ ka se ka dankari a la bi bi in na Kɛɲɛba mara la ni yɔrɔ caman na Chinois caman minɛna k'u bolofɛnw minɛ mais minnu ye nin sariya jugu nin ta ka maliyɛnw ka baara tiɲɛ olu de nana ni Chinois ye ka n'u bila ka Mali sanu bɔ mɔgɔ minnu nana ni Chinois ye Mali kɔnɔ o mɔgɔ kelenw de ye daragi baarakɛlaw ka baara la jɔ mais u kun ɲɛ tɛ Chinois la u bɛ ka Mali sanu bɔ u tɛ sariya kɔnɔ u bɛ ka tila ka bagaji utiliser dɔw bɛ baara kɛ bagaji tɛ k'a la nka dɔw bɛ yen an ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka seereyaw sɔrɔ u bɛ taa bagaji san Burkina jamana kan ka na fo société dɔ y'a kanu k'u bɛ n'u ka succursale dayɛlɛ yan parce que ko Chinois ani Burkinabɛw bɛ taa bagaji san olu bolo ka na n'a ye jamana kɔnɔ mais mɔgɔ minnu y'u ɲɛ tɛmɛ Chinois kan ka sɔrɔ Chinois bɛ ka dankari sugu bɛ se an ka baw ma Yanfoyila maraw la Buguni maraw la Kɛɲɛba maraw la Kangaba maraw la o mɔgɔ kelenw fana y'u ɲɛ tɛmɛ Burkinabɛw kan ka sɔrɔ olu bɛ ka dankari an ka sigida la mais o mɔgɔ kelenw de nana ka na daraki baara jɔ olu ta ye jamana lakana ko ye olu ta ye sigida kɔlɔlɔ ko ye maa min ni siga kelen don a ma jɔ a la ani min n'i taara hali sisan n'i ye mission wuli i bɛ taa Mɔsibugu 100 i bɛ taa sɔrɔ cyanure b'u la hali sisan u b'a fɔ ko k'a don kunun na fo fɔlɔ an ka mɔgɔw u ye nin baara in daminɛ fɛnɛ maliyɛnw tun t'a dɔn n'i y'a ye daragi bi yan depuis indépendance ma ta a yakubayara dans les années 80 n'i y'a ye gɛlɛya ma don daragitigiw ni jamana cɛ fo k'a daminɛ san 2010 la ka na bi la kun de b'o la o mɔgɔ kura dɔw de sen donna Mali sanubɔ ko la minnu kun sen t'a la olu de ka kɔlɔlɔ woyola ka taa ba kɔnɔ ka taa daragitigiw nanama sumalen sɔrɔ yen komi daragitigiw ye maliyɛnw de ye o tuma na fɛn tɛ olu bolo i n'a fɔ maa tɔ minnu bɛ ka dankari sigida la o tuma na ko in dilanna k'a labɛn k'a kɔlɔlɔ ta k'a bin olu kan o de kama Fɛn Mali wulila k'i jɔ k'a ɲini an ka cɛmancɛ fanga fɛ n'o ye transition faamaw ye u nana nin tɔɲɔli min sɔrɔ sen na komi an dan b'a la k'a fɔ olu b'a fɛ ka tɔɲɔliw wuli ka bɔ malidenw kan u ka fɛɛrɛ kɛ maliyɛn minnu ni u balil'u ka baara la u k'u don sariya kɔnɔ u ka se ka Mali sanu bɔ ka malidenw nafa ni a ye parce que sanu min bɛ sɔrɔ daragiko sira kan a ye min fɔ n'i ye kimɛli kɛ a bɛ taa jɔ k'a daminɛ CFA wali miliyari 100 ani miliyari 50 ka taa se fo miliyari 200 ma a bɛ taa jɔ de la parce que daragi kelen a mana fasan cogo cogo ni kow bɛ a cogo la a bɛ se ka gramme 2 sɔrɔ tile kɔnɔ mais k'a dɔn k'a fɔ ko daragi dɔw tun bɛ gramme 200 sɔrɔ dɔw tun bɛ hali gramme 500 sɔrɔ dɔw tun bɛ se ka hali kilo 1 sɔrɔ yɔrɔ dɔw la donc ni daragi kɛra a kɛcogo la i n'a fɔ Jalo y'a fɔ cogo min a y'a kalan de kɛ a y'a si dɔn k'a kɛ k'a don sariya kɔnɔ ka fɛɛrɛ kɛ ka labɛnw kɛ a la ka fɛɛrɛ ni dabaliw d'u ma min b'a to u tɛ dankari sigida la i n'a fɔ u tun b'a kɛ depuis Musa Tarawele tile la ka na se fo sisan ma cogoya min na a bɛ se ka kɛ sababu ye ka CFA wari miliyari 200 ka o fara anw ka jamana sɔrɔ kan hakili la Mali ye jamana min ye an tɛ se k'an daji tu CFA wari miliyari 200 kan ka sɔrɔ fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ baara ka kɛ ka sɔrɔ kɔlɔlɔ tɛ a la. Ne tun bɛ fɛ ka min fara o kan c'est que Chinois ka méthode mɔgɔ caman b'a fɔ ko u b'u ni daragitigiw yɛrɛ bɛɛ gosi bere kelen na Chinois ka méthode a bɛ fɔ o ma laverie c'est quoi i bɛ dingɛ tigɛ ka bɔgɔ de ta k'a ko ka sanu bɔ a la mais e ka bɔgɔ kolen a man kan tɛ ka taa ba kɔnɔ dɛ i kan ka fɛɛrɛ de ɲini
bɔgɔ in n'i y'a ko i b'a stocké yɔrɔ min na mais maintenant malheureusement a dɔw b'u ka bɔgɔ n'u y'a ko u b'a fili ka taa ba kɔnɔ là o tɛ daraki ye dɛ parce que des fois n b'a mɛn questionnaire bɛ min kɛla ko daraki don daraki tɛ on appelle ça une laverie hali o yɛrɛ diɲɛ ko o ko n y'o de f'i ɲɛna fɛn dɔ bɛ yen a man ɲi mais n'i y'a ta k'a dilan a b'i nafa on ne jette pas le bébé avec l'eau du bain mɔgɔ tɛ den n'a ko ji bɛɛ lafili ko yɔrɔ min man ɲi o bɔ a la i k'a dilan a k'i nafa o de nafa ka bon i ma i k'a ta k'a bɛɛ lafili ten problème source n'a donna problème est facteur naani de don la cause les conséquences les avantages et les solutions voilà les 4 facteurs d'un problème mais n'i ye kelen o kelen ta ka ɲina kelen kɔ i ma problème i m'a résolu fɔlɔ dɛ donc ne bolo on doit voir diagnostiquer le problème est réellement mun de don nkalon minnu b'a la an k'olu ta k'o bɔ a kɔnɔ an kana kɛ dɔ k'i sigiyalen to a ka bureau kɔnɔ dɔ nana nin fɔ an ɲɛna e k'o minɛ ka don o la sori filɛ sori bɛ taa terrain kan ni sori y'a mɛn ko fɛn dɔ bɛ yen il se lève a bɛ taa il fait ses enquêtes il vient avec les résultats de son enquête hali daraki filɛ nin ye a daminɛ na sori il était sceptique ne de y'a ɲɛfɔ an ko non voilà avec des arguments très clairs sinon a daminɛ il était un peu réticent parce que bi min na ne ye daraki ko kuma fɔ mɔgɔ mɔgɔ hali sori yɔrɔ ni dɔ y'a wa ko mais e ye daraki défend pourquoi e ma ye daraki tigi da ne yɛrɛ filɛ daraki tɛ ne bolo daraki tɛ n bolo daraki tɛ n somɔgɔw bolo donc k'a fɔ ko n bɛ bɔ ka intérêt dɔ de défend o tɛ tiɲɛ parce que on a l'habitude de remarquer n'i bɔra k'i bɛ kuma ko dɔ kan dɔ b'a fɔ k'i ka intérêt de b'a la ne ka intérêt foyi t'a la j'ai pas de drague daraki tɛ n somɔgɔw bolo ba kan donc j'ai pas d'intérêt que je suis en train de défendre mais seulement n'i ye ko dɔ ye min tɛ tiɲɛ ye c'est mon droit le plus absolu surtout que j'ai des à preuve bɛ n bolo de dire que nin yɔrɔ in nin tɛ tiɲɛ dɛ nin yɔrɔ tɛ tiɲɛ hali daraki tigiw n y'o de f'u ɲɛna aw ka yɔrɔ min man ɲi ni jamana ye ko n'i y'a ye jamana sera n'a ye parce que quelque part aw fana ka défaut bɛ yɔrɔ dɔ la o défaut min bɛ yen aw fana b'a lajɛ aw b'o de corriger ka bɔ yen mais nkalon min bɛ aw dalen don aw la fɔlɔ aw b'aw yɛrɛ lajɛya mais aw fana ka défaut ye min ye il faut reconnaître aw b'o reconnu o kan ka dilan cogo di aw fana bɛ so o fɔbagaw ma n'o ye chambre de mine au départ la chambre de mine était carrément contre le dragage mais avec les explications ani chambre de mine rencontre dɔw kɛ avec les explications ils sont revenus sur leur position ils disent que nin bɛɛ tun ma fɔ olu ye parce que i bɛ taa mɔgɔ dɔ ye il est docteur en ceci ou cela donc e bɛ se ka kɛ docteur en médecine moi en géologie mais ne b'i kalan n ka domaine la dɛ moi étant même un technicien toi tu es docteur dans la médecine mais ne ka domaine na n'i nana o sira kan ne b'i lasigi k'i la kalan tu deviens mon élève mais maintenant c'est pour dire que bɛɛ ka to a ka domaine kɔnɔna na n'i ka domaine ye environnement ye to environnement kɔnɔna la n'i ka domaine ye hygiène ye to kɔnɔna la mais kana bɔ k'i bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ ka domaine kan k'i bɛ taa sɛbɛnni ko kan ou bɛ taa kuma dɔ fɔ o kan k'a sɔrɔ kuma minnu tɛ tiɲɛ ne bolo Mali la souvent on est confronté à ce problème là nos dirigeants nos responsables quand il y a des choses comme ça u k'a kɛ i n'a fɔ sorita qu'ils aillent sur le terrain aller voir n y'a ye siɲɛ kelen a ka fisa n y'a mɛn siɲɛ 100 ye dɛ voilà donc o de tun bɛ n fɛ ka fara a kan. d'accord Babar kɔfɛ tɛ nin ye donc an bɛna mɔgɔ damadɔ ta donc ni ɲininkali bɛ mun fɛ donc ka ɲɛsin invité ma donc o bɛ se k'o jaabi n'an tila la an bɛ sɔrɔ ka na sisan conclusion ni fɛn o fɛn bɛ yen an bɛ se ka an da don o la voilà solution b'u bolo donc nɛgɛjuru donc an b'a ɲini an ka solution fɛ donc nɛgɛjuru cilaw donc ni ɲininkali b'a bolo k'a jira k'a fɔ bi. Djibril Diallo a b'an bolo kɔrɔ yan Sori Ibrahima Traoré a fana bɛ yan mun ye Mamadu Kante ale fana bɛ yan donc Boubacar kɔrɔfɔ tɛ nin ye. ok donc min ye nɛgɛjuru a bɛna labila sisan. awɔ allo an cɛ. ka wele ka bɔ min. Serifula don. Serifula don ka wele ka bɔ min. Nuhu Mariku ka bɔ Joyila. Joyila. Awɔ. ok ɲininkali bolo wa. wala ne ka ɲininkali ye. awɔ. sanubɔyɔrɔ la sisan. u bi a dagali min kɛ ko ka foraji soli ko mɔgɔw ka kɔlɔnji to yen. o bɛ kɛ daluya jumɛn na. ok. ani an ka jɛgɛ an ka ba kɔnɔna. jɛgɛw parce que ni baara min bɛ kɛ ba kɔnɔ.
jɛgɛw ti sɔn ani ji kɔnɔ fɛn caman bon olu bɛ kɛ kun jumɛn kama d'accord parce que ɲini kɔnɔna na ɲini bɛ dugu dugu b'a fɔ ko ka kɔlɔnji ɲini to yen a bɛ ka faamuya a bɛ faamuyara wala ani sɛnɛ sɔrɔ parce que sanu bɔ développé bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an ka dumuni ko bɛ gɛlɛya parce que bɛɛ bɛ taa sanu ma sanu dun ye wari ye mais a tɛ sumanw ladon jamana kɔnɔ a bɛ dugu o dugu kɔngɔ bɛ barika bonyana yen awɔ bon sanu dun ye wari de ye bon a tɛ suman tɛ anw bɛ ka jamana sigilen don sɛnɛ bagan mara jako ani bololabaara fɛn caman d'accord bon n'an taara sanu t'a bolo ma est ce que baloko gɛlɛya tɛna don an ka jamana kɔnɔ ok o tun ye n ka ɲininkali ye ka so yɛrɛ d'accord Diallo Sori a y'o faamu dɛ d'accord an bɛ bon filanan de ma Musa Traoré Yirimajɔ Anso awa somɔgɔw bɛ di awa ɲininkali b'i bolo wa ni ko n'i ka invité bɛɛ fo voilà ne ɲininkali kɛ Sori de la Sori ɲininkali a n'a ka thème diɲɛ dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ mais n'i y'a dɔn k'a posé a kun i b'a faamuya ne bɛ ka Sori ɲininka maintenant ko Seko disi Sori tɔgɔ b'a la yalima o a y'a ka papier dɔ komi tɔw y'a don cogo min na parce que o tiɲɛna ni bɛɛ ye a décision abrogera ale tun ko k'a bɛ kese mɔgɔ min ye o ka kɛlɛ la donc est ce que olu tun tɛ se k'a posé n'a sɔrɔ b'a sɔrɔ sira ɲuman fɛ o ka bɔ a la tɔw ka so bon m'o mɛn a da Sori bɛ politique mɔgɔw fana la gosi tuma bɛɛ a kɛra assemblée parlementaire ye ne fɛ ka a y'a sɔrɔ politique sira fɛ wa a y'a sɔrɔ sira jumɛn fɛ voilà donc a ɲɔgɔn tɛmu tɛ sɛnɛ mais o lien dɔɔni b'u ni ɲɔgɔn cɛ parce que a k'a bɛ ka mɔgɔw de défend minnu bɛ drague kɛ u ka baara kɛ bon mouvement social fana ye se tɛ mɔgɔ minnu olu de tila k'a sɔrɔ n'olu dɔw tɔgɔ yela a la ka abrogé a kɛra a ka fɛn dɔ f'an ye o la merci d'accord je pense que Sori y'a faamu dɛ ok donc an bɛ mɔgɔ sabanan ta allo karamɔgɔ an ce allo karamɔgɔ allo an ce a ye tara d'accord ok an bɛ ok d'accord il y a pas de problème d'accord dɔ bɛ ko allo an ce somɔgɔw bɛ di k'an wele ka bɔ min ɲɔnɔ ok d'accord ɲininkali bolo ka ɲɛsin jɔn ma ne ka ɲininkali bɛ Diallo de nɔfɛ Diallo ok awɔ Diallo kuma a ko bi la o y'an ni CEDEAO cɛ komi olu ko CEDEAO sigila anw fɛ yan de CEDEAO kolokolola anw fɛ yan ka d'a kan an y'a kolokolo sisan ko gɛlɛyalen an tɛ se ka bɔ CEDEAO la wa n'a tɛ fɛn kɛ n'an bɛ se ka bɔ a la d'accord ne ka ɲininkali bɛ Diallo nafa o de la ok donc Diallo o ye CEDEAO ka ko ye donc il y a pas de problème tu vas répondre à ça d'accord an bɛ mɔgɔ wɛrɛ ta tuguni allo karamɔgɔ an ce an ni karamɔgɔ tɛ sira ka ɲɔgɔn sɔrɔ d'accord hali bi nɛgɛjuru a labilalen don Serifula TV don voilà allo ale taara d'accord ok ala Sangare an ce allo an ce Alayi yɛrɛ tilenna baasi tɛ yen nɔ ba somɔgɔw bɛ di baasi tɛ yen k'a wele ka bɔ min ka bɔ Kɛɲɛba Alayi Sangare ka bɔ Kɛɲɛba d'accord ok kuma b'i bolo voilà mais n ka foli bɛ Djibiri Diallo ye awɔ n ka foli bɛ Sori Ibrahima Traoré ye n ka foli bɛ Drague national président ye d'accord parce que kuma minnu fɔla bi awɔ o ma foyi fɔ ne tiɲɛ tɛ o ma foyi fɔ ne tiɲɛ tɛ awɔ parce que adamaden n'i bɛ fɛn o fɛn dɛmɛ kɛ i b'a dɛmɛ kɛ Ala kama kira kama parce que maliyɛnw don ɲumanw don o wulila ka i ko Dragitigiw tɔ ɲɛna o wulila ka wuli ka dɛmɛ kɛ ka taa ko ɲɛɲini k'a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ o kuma min fɔra
comme il faut draghi tiguma no tiendo benen ngalondo la segele ke la soro vraiment ni be tiende bon baro no bala la ko tiguma ko lobi baba bela ko la bawati ko la tibara muna mais bara ko la romu fala o tiendo draghi tuna nyon kan ro na chara abiji duru ko la ko le draghi bara o de ni parce que ando na draghi bara ne le na draghi bara 2010 2011 draghi an ko mitabilité ajila ami fini ko ajila ami fembe ka ajila mais na draghi bara fo kana 2016 2017 kala so ko mun fora an yer bi bara an to bara kana ba jibi kana jino obi kana pa ko ma en fait mais na ni na ke ba mara ko no wati mu kana station kelen jam mais na ni ala ke ani dur de jam mara ko no bi station kelen ko tel en koy mais bi station ani dur de jam mara ko no bi d'accord wa c'est très baraka ok ya fa mon en fait semaine ko no même do semaine ko no d'accord aka tani millions ok donc vraiment au niveau faut qu'on faraka merci beaucoup Mche d'accord mo wara ba ko mo tikita adama chenda Mche wanche so mo bedi alo adama chenda Mche era du wa kawol gamo mi chenda kabo kororo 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 ouais d'accord ok ni ngal numéro wa wa kana bon jala ni ko to mo bi ni ma ko la ka mo ko na ka ko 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 ni awo bon jama la jama re merci beaucoup ok d'accord Bogar ko ka bo kororo Côte d'Ivoire voilà ko ba afu ko c'est d'accord ok ame mo reta allo wage Ansio allo Ansio wage so bo bedi allo salam wa alaikum salam oui allo wa kawol gabo mu wage rebe ma kawol gabo mi kawule kabo bala ba kabala kabala ok man bro kabala kamo dunya aya fam man bro o mi ga invité befu awo mi ga invité befu aya lamne ka aw yɛrɛ journaliste fo merci ka aw yɛrɛ journaliste bɛɛ lajɛlen fo aya lamne ka maliyɛn den cɛ a n'a muso ka bɛɛ fo o bɛɛ lamne ala an bɛ ala fo ka ala barika da ni n'a ɲɔgɔnnaw b'a turu jamana b'u fɛn n'o kalama a fɔ ka fɛn fɛn fɔ bi awɔ ala barika la tiɲɛ tulo b'u la awɔ ni anw mun fana bɛ yen n'anw b'a baara kɔnɔ n'an ye ligne sɔrɔ an kan ka ɲɛfɔli kɛ pour que a bɛ se ka faamuya cogo min na. d'accord ok i bɛ teliya joona a ne ma n bɛ se ka min fɔ dɔrɔn ne bɛ kuma ninnu mɔgɔ saba bɛɛ fɛ presque an b'a fɔ dɔrɔn a ne ma mɔgɔ kelen don. n ka kuma fɔlɔ ye min ye o ye Daraki ka baara kɛcogo ye. wa i tɛ na retour kɔnɔ e ka kuma. oui allez-y. voilà n delila k'a fɔ n ko Daraki bɛ baara min kɛ a bɛ tiɲɛli min kɛ. o tɛ k'a fɔ ko
ni produit min bɛ ko produit bɛ drakitigiw bolo non produit tɛ drakitigiw bolo. Bon, mais dragi bɛ ka baara kɛ kɛcogo min na n'o ye k'a fɔ ko bakɔnɔna baara min k'a fɔ u bɛ t'u to ɲɔgɔn kan après tuguni u bɛ tila ka mansinbaw ta. Alors, bon, je crois bien qu'il n'y a pas de problème. D'accord, ok. Donc, voilà. Même fois, ni en wele bagaw y'an wele, a ma se k'a fɔ k'u bɛ retour kɔnɔ, k'a fɔ ko u mana kuma min fɔ f'a jaabi ka segin u ma, u k'u ka kuma fɔ dɔrɔn ka question poser, n'u ye question poser, donc an tulo b'a la yan nɔ, sabula nɛgɛjuru sira de don a bɛ temps de ta, de fait que olu bɛ kuma a bɛ taa yani a ka se olu fɛ a bɛ temps ta, an dun bɛ wagati baara de fana na, ni wagati sera dɔrɔn wagati b'an ta an tɛgɛ ma. Ça c'est vrai, voilà. Ah, Wage, Antier. Ah, ka wele ka bɔ min Wage? Ka bɔ Atɛtɛbugu la. Atɛtɛbugu la. D'accord, ok, kuma b'i bolo. Sisan ne ka ɲininkali ye min ye. Ne ko CEDEAO mɔgɔw ka taxe ninnu o. A ɲɛsinnen bɛ jamanadenw de ma wa ou bien a ɲɛsinnen bɛ chef d'État de ma? C'est-à-dire a bɛ chef d'État de protéger ou bien a bɛ jamanadenw de protéger? D'accord, ɲininkali ɲɛnama don. Voilà, dans le cas contraire, moi je l'avais population de protéger. Ne n'u ka bolola Jonathan bila ka na kuma bɛɛ ka na Bamakɔ yan o. Ne ko tɛ mission dɔ envoyé ka taa région na ka taa lajɛ situation mun bɛ yen wa. K'a dɔn parce que Mali dan tɛ Bamakɔ ye o. D'accord. I y'a faamu wa? N y'a faamu kosɛbɛ. Bon Asimi ma taa sommet in na. Bon ne bɛ indice dɔw di dɔrɔn pour dire que a tun tɛ se ka taa. D'accord. Parce que indice fɔlɔ ye min ye. Macron ko k'ale bɛ Nana Akufo-Addo wele. K'a fɔ CEDEAO ka sanction a tɔgɔ di sanction maintenue Mali kan. Macron ye k'a bɛ Nana Akufo-Addo wele k'a fɔ et puis ko France b'u soutenir o kan. O ye indice fɔlɔ ye. Indice filanan ye min ye. CEDEAO mɔgɔ chef d'État aw ni président la transition bɛ ɲɔgɔn sama na a ye sanction économique bɛn an kan. Mais aw b'o fɛn aw b'o kɛlɛ la aw bɛ tila ka cɛ wele ko ka taa. Mais on peut faire ça tout. D'accord. Ok, on ferme là. Voilà. D'accord, merci. Merci beaucoup, Nché. Merci. Merci. Bogar, je pense que la régie, ça va, non? Ok, d'accord. Bon, Bogar, il y a eu tenu. Ouais, Djibril, il y a eu Chama Tunguraïka, Ané Souri. Voilà, Mbado Souri, Abena Diablique. Voilà, ben, nous tenons d'abord si ça, question là-bas de lui, Abeno dit à moi, Abeno frère. D'accord. Ok, ni ngali min sɛmɛna na min ye ba kɔnɔ dantanfɛnw ye ni daraki bɛ yen k'a bɛ dankari k'olu la ne bolo n'o ye expliqué que diɲɛ baara o baara kɔlɔlɔ b'a la i b'a dilan cogo min na a bɛ ɲɛ sinon cɛncɛnbɔlaw bɛ cɛncɛnbɔ la a ka ca ni san 100 ou bien bon je peux dire san 50 mais mɔgɔ si m'a mɛn k'olu ka kɔlɔlɔ sera jɛgɛ ni fɛn ma donc maintenant daraki ta ye min ye an y'o fɔ kuma la n ko n'u tonna ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen o bɛ kɛ sababu ye o bɛ ji duru a yɔrɔ la a bɛ bagan minnu bɛ yan olu ka balo bɛ gɛlɛya a yɔrɔ la donc o ye daraki kɔlɔlɔ ye daraki dirigiw yɛrɛ jɛnna n'a o t'olu nɔ ye parce que autorisation mana di e ma a dira nin ma ne bɛ se k'e gɛn yan a dira mɔgɔ wɛrɛ fana ma ne tɛ se k'o gɛn o donc maintenant min bɛ autorisation di o de kan k'a dɔn autorisation hakɛ dɔ bɛ yen man ka tɛ ka tɛmɛ o kan dans une zone bien déterminée ne bolo o y'olu ka responsabilité ye o kɔni n'o dilanna ka ɲɛ et je crois que tiɲɛni tɛ se jikɔnɔfɛnw ma quoi bon ani ji bɛ nɔgɔ yɔrɔ minnu na o tɛ darakitigiw nɔ n bɔra k'o k'a fɔ o karasɛritigi minnu b'u ka karasɛri ɲɛsin ba kɔnɔna ma k'u ka bɔgɔ nɔrɔkɔ fili ka taa ba kɔnɔ ani laveri min fɔra sisan an bɛna fɔ a fɔra ko chinois dɔw b'a fili ka taa ba kɔnɔ ça c'est pas bon o kan ka dabila donc sinon k'a fɔ ko daraki don daraki tɛ daraki bɛ bɔgɔ tɛ taa ca dɔwɛrɛ yɔrɔ wɛrɛ ka na ba kɔnɔ bɔgɔ kelen de don a b'o de ta k'o traité i bɛ taa sɔrɔ hali n'a ye moteur faga 30 minutes ji bɛ segin a tugu a kɔrɔ la mais an bɛ min fɔ o ye u surnombre o de kan ka dabila u bɛɛ ka taa to yɔrɔ dɔw la u k'olu dabila ani ba gɛrɛfɛla bɔgɔ k'o kari o gere sanfɛla k'o kari k'o bɔgɔ lajigin ba kɔnɔ o fana kan ka dabila o y'a inconvénient bon ɲininkali filanan o ye comment sortir de la CEDEAO bon moi je suis pas mais so ma kelen kɛra i la ko kɔlɔnkɔnɔji ko o fɛnɛ mini bɛ gɛlɛ ko généralement ni daraki bɛ ka kɛ yɔrɔ min na ko kɔlɔnkɔnɔji tɛ se non o ye min de comme an bɛ daraki fɔ mais min ta
o ye ta sɔrɔ olu bɛ cyanure stocké yɔrɔ min na il se peut que ji bɛ se ka taa dugukolo jikɔrɔ ji a bɛ se k'o contaminer yɔrɔ dɔw la c'est pour cela i bɛ taa sɔrɔ minnu bɛ yɔrɔ min na chaque mois u bɛ taa prélèvement kɛ kɔlɔnji la k'a lajɛ est ce que ji in bɛ se ka min wa chaque minnu dɔw b'o kɛ chaque mois donc maintenant o bɛ kɛ dɔw ta yɛrɛ chaque semaine u bɛ ji prélèvement kɛ k'a lajɛ est ce que ji ma contaminé donc n'a contaminé non o bɛ se k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna u ka ji mini jɔ olu yɛrɛ bɛ se ka na population servir cogo min na ji la u b'o fɛɛrɛ tigɛ sisan o de ka ɲi parce que n'i bɛ baara o baara kɛ i b'i jija i ka baara kɔlɔlɔ kana se sigida ma o bɛɛ bɛ sani i ka mini sigi étude dɔ bɛ yen a bɛ fɔ o ma étude d'impact environnemental et social ne bɛna nin baara in kɛ mais kɔlɔlɔ min bɛ yen n bɛ se ka mesure jumɛn ta pour que kɔlɔlɔ kana se sigida mɔgɔw ma tant que i ma tila o étude la min papier tɛ d'i ma donc o ye k'o ɲɛfɔ tigi ɲɛna o yɔrɔ la min bɛ disposition de ta pour que wa cyanure ji min bɛ yen u bɛ bazin de kɛ ka mana k'a la donc mana in a bɛ se ka kɛ wo bɛ se ka sɔgɔ a la ji in bɛ se ka jigin donc de temps en temps u bɛ passer k'a lajɛ n'a sɔrɔ a bɛ se ka ni mana in sɔgɔra ni cyanure ji jiginna ka taa dugukolo jukɔrɔ ka taa kɔlɔnnaji contaminé a bɛ se ka na ni problème ye voilà ok voilà donc CEDEAO ta bon moi ne bɛ se ka hakilinata de dɔ kan je suis pas constitutionnaliste voilà pour me prononcer par rapport à ça mais ɲɛ ni kɔni mɛn selon ce que j'ai entendu de la bouche de certains constitutionnalistes pour que ka bɔ CEDEAO la il faut faire un préavis de 1 année i tɛna dɔrɔn ko bon m'a la bisini t'a la o fɛn tɛ texte de bɛ il faut respecter certains disent que i bɛ préavis de di 1 an k'a fɔ n bɛna bɔ c'est comme Angleterre bɔtɔ la Union européenne na o mana dɔrɔn k'a fɔ yɔrɔnin kelen bɛ bɔ a la o délai de bɛ d'i ma o délai in bɛ se ka kɛ san kelen parce que e ni mɔgɔw de fana bɛ baara la olu fana b'u labɛn sisan e bɛ se ka labila cogo min na n'i labila donc ne min ja sisan olu b'a intervenir k'a fɔ i bɔr'u ka tɔn na mais maintenant k'a fɔ de sisan an ni CEDEAO bilala ɲɔgɔn na d'un coup de tête bon an ka bɔ a la o fɛn tɛ dɛ mɔgɔw papier de bɛ ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ok ɲininkali wɛrɛ tun ko n'i ye jateminɛ ko texte minnu bɛ CEDEAO kɔnɔ k'a sigira jamanakuntigi de kama ou sigira jamanadenw de kama bon CEDEAO yɛrɛ créera Mali de la yan donc a dabɔra c'était pour que ka ko caman nɔgɔya an bolo jamanaw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo di ka tɛgɛ di ɲɔgɔnmaw kɛ ɲɔgɔn ma sanni ni feere kɔnɔna la fɛn caman kɔnɔna la parce que n'i ye Mali ni dugu dɔw jateminɛ ni tubabuw yɛrɛ ka frontière yɛrɛ traceli tɛ nin bɛɛ tun ye dugu kelen ye koyi i bɛ taa sɔrɔ ne mɔkɛ dɔ bɛ yen o Guinée n mamuso dɔ bɛ yen donc tubabuw de ye traceli kɛ sinon jamana dɔw bɛ yen nin bɛɛ tun ye bɛɛ ye somɔgɔma kelenw de mais frontière nalen tracé donc maintenant dɔw somɔgɔw tora côté dɔ in na dɔw somɔgɔw tora côté kelen in na donc maintenant qu'est-ce qu'il faut faire pour que an bɛɛ ka don ɲɔgɔn na o idée in tun ye CEDEAO de donc e bɛ se ka voyager ka taa Guinée ni Mali papier ye mɔgɔ t'i ɲininka c'est comme i b'i ka jamana kɔnɔ n'i ye opérateur ye fana i bɛ se ka taa Guinée i bɛ se ka taa Burkina i bɛ se ka t'i ka société sigi c'est comme i bɔra i ka so i taara i ka so a dabɔ kun tun y'o de mais maintenant sisan a yɛlɛmana ka kɛ ko min ye un syndicat des chefs d'État ou makɔrɔ to français k'a bɛ dɔw wele ko ka conseiller dɔ ma an tɛ CEDEAO dɔn n'o ye ni CEDEAO kɔni créé o de kama où des puissances étrangères vont manipuler nos chefs d'État africains vraiment ça ne donne même pas envie de rester dans la CEDEAO parce que n'an balima damaw le linge sale se lave en famille mais c'est pas au président français étant en France qui va appeler un président africain de faire la pression sur le Mali. Mais j'ai dit que donc, derrière la sanction de la CEDEAO, donc c'était Macron qui avait appelé à l'ordre. Donc vraiment, CEDEAO comme Magdabo Kama, CEDEAO d'abord France, en antégré de Yorama, les pays de la quoi faire maintenant, Amina Yinga, Malabama, pour les solutions mobiles. Sorry, Malabama, le format de Sira Emade. Voilà. Merci beaucoup. Ne bɛ yɛlɛn sanfɛ ka kɔlɔnko in jaabi dɔ kɛ o kan. D'accord. Ɲininkali dɔ fana kɛra sɛnɛko la. Donc n bɛ fɔlɔ tiɲɛ don nafaba bɛ n tigi ka ɲininkali la. O de kama toujours n b'a fɔ minnu wulila ka taga bi an balima daraki baarakɛlaw kan ka taa fi olu kan parce que se tɛ u ye. Olu kun kan ka nin ɲininkali in ɲini k'o jaabi fɔlɔ parce que mɔgɔ mɔgɔ bɛ Mali sanuko kalama o b'a dɔn ko société minière bɛ dugu dɔw la u bɛ dugumɔgɔw bali k'u kana kɔlɔn sen. n bɛ se ka dugu dɔ tɔgɔ fɔ Sadiola b'a la ko aw kana kɔlɔn sen u yɛrɛ ka kunnafonidilaw ye jumɛn fɔ ko a bɛ se ka kɛ ko n'aw ye kɔlɔn sen ko aw bɛ taa bagaji min bɛ ka utiliser ko a bɛ se ka kɛ kɔlɔn bɛ bɔ o kan tuma dɔ la u tun bɛ ji ta citerne na ka yaala k'a di mɔgɔw ma
a jɛgɛ dolentigi n'i y'a kɛtɔ ye ka nɔgɔ don dolen da la k'a fili ji la jɛgɛ labaloli kama tɛ jɛgɛ minɛ cogo ɲuman ɲini de kama don donc société minière a ma sira bɔ e ye a ma courant don i fɛ yen a ma dɔgɔtɔrɔso se i fɛ yen a m'i ka mɔgɔw ta baara la ka lawasa fo k'i kana kɔlɔn sen k'ale bɛ a jɔ n'i ka jiko dɔrɔn ye kun fila b'a la mais nin kuma fɔlen dɔrɔn nin kun kan ka fɛn dɔ déclencher parce que a ye fɛn dɔ fɔ étude d'impact environnemental et social ala barika la expert fɔlɔ minnu formera Mali la k'u ka maliyɛn tɔw former dans les années 99-2000 depuis loi in ko bɛ sen na ne bɛ o la à travers CECI Canada an ka formatrice kun bɛ bɔ Canada Julie Cyr a ka kan fɛɛrɛw ni dabaliw de ka tigɛ parce que adamaden baara si tɛ yen ni kɔlɔlɔ t'a la hali an filɛ kuma min na an kumakan min bɛ bɔ a bɛ environnement min bɛ yan air min bɛ yan fiɲɛ min bɛ yan o fiɲɛ ni mɔgɔ tɛ ka kuma yɔrɔ min o fiɲɛ tɛ kelen ye donc fɛɛrɛw kan ka tigɛ nin bɛna gɛlɛya min na se a nafa kama fɛɛrɛ ni dabali bɛ kɛ pour que ka kunbɛli kɛ gɛlɛya in na walima k'a nɔ la dilan donc ni a fɔra ko mɔgɔw kana kɔlɔn sen ko a bɛ se ka kɛ ko ji min bɛ yen ko bagaji sera ji ma o kun kan ka mécanisme dɔ déclencher o ye jumɛn ye gouvernement yɛrɛ kun ka kan ka fɛɛrɛ kɛ sisan komi siga donna a la parce que kɔlɔn ni bagaji man ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo si la o ye dankariba de ye sariya la o ye dankariba de ye sigida mɔgɔw ka hakɛ la donc taga kun kan ka kɛ ka taga kɔlɔn ninnu ji ta k'a lajɛ n'a ma ɲɛ ko baara yɛrɛ kɛbagaw ye siga don u yɛrɛ la o tuma na a ka lajɛ yali bagaji a ye kɔlɔn ji sɔrɔ wa n'a y'a sɔrɔ a y'a sɔrɔ cogo dɔ o b'a yira ko dɔ ma k'a kɛcogo la n'a y'a sɔrɔ adamadenw ka hakɛ parce que sigida lakanalen i ka kɛ sigida ɲuman kɔnɔ o ye hakɛ de ye diɲɛ seleke naani jo sariyaw ye min la sabati wa Mali constitution a la sabati bɛɛ ka kan ni sigida sanuman ye donc o tuma na o fɛɛrɛ kun kan ka kɛ mais i bɛ ɲininkali kɛ Mali gouvernement na i bɛ maliyɛn bɛɛ ɲininka don la siɲɛ laban jumɛn na i delila ka analyse dɔ ye k'a fɔ ko société minière bɛ dugu minnu na ko Mali gouvernement walima minnu filɛ nin ye n'u kɛlen don ka u yɛrɛ kɛ i n'a fɔ u haminen don sigida lakana ni koɲɛw la yalima wagati laban jumɛn u y'a ɲini ko société minière bɛ dugu minnu na ko k'u jiw ta k'a sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn n'a y'a sɔrɔ ni bagaji minnu bɛ labaara société minière kɔnɔ n'a y'a sɔrɔ bagaji ninnu tɛ k'u yɛrɛ sɔrɔ an ka dugu jukɔrɔ jiw la walima n'u bɛ k'u yɛrɛ sɔrɔ a la donc n'a sɔrɔ o ma kɛ o b'a yira k'a fɔ ko ŋaniya ɲuman tɛ u la walima baaraw tɛ ka k'a kɛcogo la mais o fana tɛmɛnen kɔfɛ an b'a dɔn ko fɛɛrɛ ni dabalijugu min don a kun de ye ka dugumɔgɔw bali ka kɔlɔn sen parce que min industriel fɛn fɛn bɛ anw ka jamana kɔnɔ a ka kan mɔgɔw k'a dɔn fɔlɔ parce que maa caman bɛ olu kɛlen bɛ ka tampon min ta k'a da fermali kan o de ye k'a k'i n'a fɔ an bɛ société minière contre la i b'a fɔ tubabu dama minnu bɛ yen ou bien mɔgɔ min bɛ bɔ kɔ kan ka na sanu ɲini an ka jamana kɔnɔ an b'o juguya la an tɛ maa si juguya la an bɛ fɛ sanu ka bɔ a bɔbaga bɛ ka hɛrɛ sɔrɔ maliden bɛɛ fana ka hɛrɛ sɔrɔ mais k'a bɔ ka t'i yɛrɛ ladilan ka anw to yɔliyɔli la k'anw to sɛgɛn ni kamanagan kɔnɔ anw ka kɛlɛ ye o de ka dabila donc société minière bɛ dugu minnu na donc a ka kan k'a lajɛ u fɛɛrɛ bɛ tigɛ parce que ni olu bɛ dugu sanfɛ sanu min bɔ i bɛ taga sɔrɔ d'abord permis min b'u bolo permis nin kɛla ka sɔrɔ dugumɔgɔw t'a kalama a fan caman o fana y'a damana kuma wɛrɛ ye donc i b'a sɔrɔ dugu sigilen don nka dugu yɛrɛ bɛ permis kɔnɔ dugu t'a kalama donc ni mɔgɔw ye kɔlɔn sen ni dɔ taara bɔ sanu kan sanu ɲinina dun ye mɔgɔ min ye n'a ye sanu sɔrɔ fɛn dogo ta tɛ jama bɛna fili o yɔrɔ kan ni jama nana fili o yɔrɔ kan o lawulili bɛ gɛlɛya donc fɛɛrɛ ni janfa jugu dɔ de don k'a ɲini mɔgɔw fɛ k'u kana kɔlɔn sen mais pour que mɔgɔw kana kɔlɔn sen i ka se k'u la siran fɛn dɔ ɲɛ a bɛ f'u ye k'a bɛ se ka kɛ ko bagaji bɛ dugu jukɔrɔ ko n'u ye kɔlɔn in ji bɔ mais o ye kuma juguba de ye wa ni o fɔra dɔrɔn o b'a wajibiya gouvernement kan ani jo sariya lafasabagaw kan ka taa o sigida kɔlɔnjiw ta k'u sɛgɛsɛgɛ mais o fana hukumu kelen kɔnɔna la mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ sanubɔyɔrɔw la an b'a ye bana caman b'u minɛ yɛrɛ banaw ni fɛnw na anw ka sɛgɛsɛgɛliw y'a ye laboratoire dɔ bɛ yen bi an tɛna a tɔgɔ fɔ fermali ni u bɛ ka bolo di ɲɔgɔn ma kan an bɛna contrat signer u ka taga ji fɛn fɛn bɛ damandugu la ka taa bɛɛ ta sɛgɛsɛgɛ parce que mɔgɔ caman minnu ye baara kɛ société minière kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ u caman kɔfɛ banaw b'u minɛ min ye kɔmɔkili bana ye n'o ye yɛrɛ bana ye wa a bɛ taa yira k'a fɔ ko ji tiɲɛnen u y'o de consommer donc est ce que sigida ninnu ji a tiɲɛna société minière ka baara de fɛ wa an t'a dɔn est ce que a ma tiɲɛ o de fɛ mais sɛgɛsɛgɛli kun kan ka kɛ wagati ni wagati pour que k'o ko la sanuya donc kuma fila n y'a fɔ cogo min k'a fɔ ko mɔgɔw kana kɔlɔn sen n'o kɛra tiɲɛ ye dɔrɔn o b'a yira ko siga donna
yalama sharia minnu fɔra min baara la parce que min baara n'a bɛ ka kɛcogo la a bagaji man ka yɛrɛ sɔrɔ dugujukɔji la cogo si la a ɲɛdɔnbaga bi yan mais ni a sɔrɔ fɛɛrɛ de don a kun de pour que n'an ye kɔlɔnw sen an ka du kɔnɔ an bɛna sanu de sɔrɔ a la donc n'an ye sanu sɔrɔ an bɛna fili o sanu kan ka damandaw sigi n'anw ye damandaw sigi Mali dugukolo i t'a dɔn k'a fɔ ko permis b'a la fo i ka sanu garamu damadɔ sɔrɔ damansin sira kan donc ni papier dɔ bɛ se ka na jɔ ten ko permis bɛ nin na wa permis mun b'a la koyi permis recherche de don sa wa permis d'exploitation de don sa wa nka permis kɔni b'a la donc mɔgɔ yɛrɛ bɛ se k'a fɔ peut-être permis yɛrɛ bɛ Mali jamana fan bɛɛ la donc o ye o ɲininkali ye maintenant min ye sɛnɛko ye il faut que mɔgɔw k'a dɔn ko sɛnɛ ani sanu baara u tɛ ɲɔgɔn sinama ye o u tɛ ɲɔgɔn sinama ye sɛnɛkɛbaliw de ye nin don mɔgɔw kunna minnu fana na y'u sigi dugubaw kɔnɔ yan k'a sɔrɔ u tɛ t'u faso la u tɛ sɛnɛ kɛ u tɛ sɛnɛ fɛ u b'a fɛ dɔrɔn k'an ka damabara lagosi k'an ka sanu an bali k'an ka sanu bɔ ka ɲugun don sanu baara la ko sanu baara k'a bɛ sɛnɛ bali mais a tigi min bɛ k'a f'i ɲɛna ko kabi ala k'e dan hectare joli bɛ e bolo e faso la i delila ka mɔgɔ joli dɛmɛ ka hectare kelen sɛnɛ sanu wari de bɛ kɛ ka sɛnɛ kɛ sanu wari tubabu dama minnu bɛ yan société minière wa ka kan k'o waleɲuman dɔn kɛ u ye u bɛ miliyari fo miliyari 400 hakɛ fo miliyari 500 hakɛ directement u b'o de don an ka économie na gouvernement bɛ subvention min kɛ sɛnɛkɛlaw ye o wari sen bɛ o la o gouvernement bɛ dɛmɛ min kɛ armée ma o wari sen bɛ o la o mais an ma damandaw fɛnɛ an ka daraki baarakɛlaw tuma min na u ka baara ma jɔ miliyari 100 ni kɔ miliyari 200 bɔ ɲɔgɔn u b'o min sɔrɔ n'u b'u to kangaba de damanda la ka wari ci dɔ ma yoroso n'u b'u to kangaba damanda la ka wari ci dɔ ma jaramana u b'u to kangaba de damanda la ka wari ci dɔ ma sebekoro ne yɛrɛ bɛnna la u b'u to damanda de la y'a faamuya la dandugu ka wari ci dɔ ma Bangasi Filadugu donc o wari min bɛ ci anw ma samiyɛdaw fɛ komi minnu bɛ nin sariya ninnu ta ani minnu bɛ nin kuma ninnu fɔ u ti sɛnɛ kalama u ni sɛnɛkɛla tɛ ɲɔgɔn kalama donc anw minnu bɛ sɛnɛkɛ dugu la n'an ni sɛnɛkɛlaw bɛ ɲɔgɔn kalama anw b'a dɔn ko samiya dondaw la anw ka sɛnɛ musaka fanba anw ka bereliziw n'an ka fɛnw o wari o fanba bɛ bɔ damandaw de la ɔ ɲininkali min kɛra ka ɲɛsin ne yɛrɛ ma wajibi fo n k'o jaabi parce que voilà i bɛ fɔ teliya la n bɛ fɔlɔ k'a daminɛ min na o de ye politiki mɔgɔ ye u b'a fɔ ka caya mun ye a kuma fɔ nin kɔsara ninnu na ne ka kuma caman bɛ yen a farinyara ka ɲɛsin politiki mɔgɔw ma ne yɛrɛ ye politiki mɔgɔ ye ne fa ala ka hinɛ a la Ibrahima Traoré politiki mɔgɔ kun don a ye san 4 kɛ kaso la Modibo Keyita jɛɲɔgɔn kun don Musa Traoré y'a minɛ a ye san 4 kɛ kaso la o sababu la ne yɛrɛ bangena ka n fa to politiki kaso la ne yɛrɛ politiki la a bɛ sɔn ka san 30 bɔ hali sisan an bɛ ka kuma wagati min n bɛ politiki tɔn kɔnɔ n b'a ɲɛmɔgɔya jɔyɔrɔ dɔ la donc k'a yira k'a fɔ politiki mɔgɔw u juguya tɛ yɔrɔ wa n t'u bɛɛ lagosi mais politiki mɔgɔw m'a kɛ ka ɲɛ kosɛbɛ jamana in na dɛ fɛn min kɛcogo ma ɲɛ ɲɛfɔcogo tɛ se ka ɲɛ donc n bɛ hakɛto ɲini kɛ politiki mɔgɔ ɲɛw fɛ vraiment n ka kuma caman bɛ yen dɔw fana bɔra siraw fɛ baro sira ni i dɔnniya mɔgɔ dɔ bɛ baro la i bɛ kuma k'i yɛrɛ labila bon n'o kuma taara ka taa bila n bɛɛ da kan i bɛ taa sɔrɔ i bɛ fɛn dɔ fɔ o kɔnɔ min bɛ se ka farinya aw ni ɲɔgɔn cɛ mais n'i kun sigilen bɛ n bɛɛ da kan k'i bɛna kuma bɛɛ k'a lamɛn o tɛ fɔ o cogo la donc n bɛ yafa ɲini politiki mɔgɔ sɛbɛw fɛ n bɛ minnu dɔn mɔgɔ dɔw bɛ politiki kɛ Mali la u ka politiki de bɛna kɛ sababu ye ne dalen b'a la k'u don alijinɛ la parce que b'u ka tilennenya dɔn mais politiki mɔgɔw ka segin a kan n tɛ se o kuma in ɲɛ a fanba ma ɲɛ Mali kɔnɔ wa politiki baara kɛcogo ma ɲɛ an b'o de gɛlɛya kɔnɔ u kelen tɛ dɛ an kelen tɛ mais baara in ma ɲɛ min ye logement sociaux ye kabi ala k'an da maa ɲini e yɛrɛ de la ka n wele ka n ɲininka logement sociaux n'i y'a di ne ma n bɛ min kalan n t'a dɔn ala barika la ne bɛ n fa ka so n bɛ kun ye bon logement sociaux n ma deli k'a ɲini wa n'i y'a di ne ma ne yɛrɛ sori t'a dɔn n bɛ min k'a la parce que tiɲɛ na yanni ne sa don cɛ ni ala sɔnna ni ala ma n ka jɔnya jɔn kan n t'a dɔn n bɛ bɔ n fa ka so ka taa yɔrɔ min ne t'o dɔn fo ni n taara mɔkɛ ka buguda la d'accord ok voilà d'accord monsieur Kante voilà waati min fɔra e yɛrɛ fɛ kumakan laban b'i bolo an bɛ sɔrɔ ka kuma di bon d'accord bon c'est bon fo i b'i ka dernier fɛngɛ di comme ça kumakan laban kuma sɛbɛn bolo ma aw bɛ yafa a bɛ se ka kuma janyana n bɛ an ka ministre des mines fo an ye wulikajɔ dɔ kɛ sisan ko Mali sanuko n bɛ Mali sanu baara
baarakɛlaw surtout dama baarakɛlaw b'u bɛɛ fo Mali Kante bɛ o la an ye wele da parce que Mali jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ CEDEAO ma dimi don an na Macron ma dimi don an na Mali denw ka Mali labilali o de dimi don an na donc anw ye wele da ko Mali denw k'u bolo fara ɲɔgɔn kan an ka Mali armée dɛmɛ ala barika la million 22 ani 100 ani 30 Maliens y'o de fara ɲɔgɔn kan k'a di anw ma hali sisan dɔw bɛ k'an jalaki ko mun an taara wari di ka sɔrɔ olu ta t'a la k'a yira k'a fɔ baara in a ma ban a tɔ bɛ ɲɛfɛ donc n tɛ se ka na plateau kan yan ni ma Mali sanuko mɔgɔw bɛɛ fo ka ministre de mine fana fɔ an bɛ kuma in fɔ a ye don min na a yɛrɛ ko k'a bonyana hakili ma nka a dara an na ala y'an dɛmɛ fana an ye wari in fara ɲɔgɔn kan an y'a d'a ma o tuma ka wele da Maliens ye Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔ milliardaire 100 bɛ se ka sɔrɔ Mali la bi minnu bɛ se ka milliard kelen juru don Mali la san kelen a tɛ foyi tiɲɛ o ye donc Malidenw nafolo bɛ minnu bolo a bɛ se ka kɛ a tɛ ne bolo a tɛ e bolo nka mɔgɔw bɛ Mali la minnu bɛ se ka milliard 5 ta u ka wari maralen na ka juru don Mali trésor la san 5 san 10 jamana ka sara o ye donc an k'an kɔfilɛ an ka jamana la an kana an ka jamana to mɔgɔ wɛrɛw bolo gɛlɛya kama u ka jamana kɛ u sago ye n b'o de fɔ n ka d'accord Kante Makan laban bilala ne tɛ nin kɔrɔfɔ nin bannaw karamɔgɔkɛ ne bɛ plateau min sanfɛ yan o ye kuma yɔrɔ ye ok ni ala ye kɛnɛ wɛrɛ latigɛ ne kan ka kuma yɔrɔ min na i bɛna n dɔn ye d'accord ne ye waliɲuman dɔn foli ne b'o ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la Djibril Diallo de ma n'i y'a mɛn gɔngɔn duuru i tɔrɔn 2 de bɛ dugu ma ale bɛ an bɛ kɛnɛ min kan ale ka kɛnɛ dilannen don parce que munna an k'an da don Dragiko kuma la fo ka se nin ma an b'o se ale ma ne bɛ se Tarawele ma don min a ka bureau kɔnɔ mɔgɔ de taara ɲɛ yira ɲɔgɔn na ne n'a kɛlɛla fɔlɔ de a tɛ ka Dragiko kuma fɔ nin ne n'a kɛlɛla a ye kuma minnu fɔ a ye kuma bɛɛ fɔ kan bɛɛ fɔ ɲɛmaa kun ma se ka jaabi parce que ale bɛ ka min fɔ a b'a ka bureau de kɔnɔ a tɛ Dragiko kalama ne tun bɛ mun ɲini dɔrɔn k'a sama kana ba kɔnɔ a ka tiɲɛ y'a ɲɛ la ni cɛ in ye jɔn ye ni ne ye nin kan in fɔ a ma mun kan ka kɛ wa n y'o kɛ ala ye n na wasa n sera ni nin ye bada la ka se ni nin ye bada la o ye tiɲɛ ye min bɛ min fɔ o ye ne wasa ne tɛ se ka foyi fɔ nin kɔfɛ aw yɛrɛ foli ko ɲuman kɔfɛ parce que n'i y'a mɛn diɲɛ bɛɛ an sigilen tora sa bɛɛ ko an y'an wele kɔrɔkɔ o sababu b'aw la dɛ ne kumakan tɛ kɔrɔkɔ sɔrɔ mais kɔrɔkɔkaw y'an ŋaniya dɔn bi mun banna Daraki ɲɛna a ma ɲɛ a ko n'a dɔn k'a fɔ Darakitigiw ja u tɔɲɔna binkɛli kɛ bi ma kɛ quoi anw bɛ nin dɔrɔn de ɲini a ka dɔn donc o kɔfɛ ne tɛ se ka foyi fɔ fo k'aw fo ka waleɲuman dɔn. ok Monsieur Diallo voilà. d'accord donc ne bɛ min fɔ o ye les solutions c'est-à-dire baara kɛra cogo o cogo solution ko gɛlɛyara cogo o cogo solution b'a kɛrɛfɛ ala ye diɲɛ ko o ko dan solution dɔ bɛ yen mais solution hakilima de b'a ɲini an ka ko to ɲɔgɔn t'a la an ka ɲɔgɔn lamɛn n'an ye ɲɔgɔn lamɛn ko dɔ bɛ e bolo ko a ko man ɲi mais n'i ye dɔ in lamɛn n'a nana n'a ka argument ye i hakili bɛ yɛlɛma ne ni responsable dɔ de la ka baro kɛ un grand responsable de mine tɛna tɔgɔ fɔ a ko ne ma e bɔra ka argument min fɔ ni ne tun ye nin dɔn Draghi interdit le corps de la j'allais m'opposer ne tun tɛ sɔn a ka kɛ abada mais don min na u y'a kɛ u ye argument minnu fɔ anw ye ani e bɛ ka min fɔ o cɛ ka jan dɛ donc c'est pour dire que diɲɛnatigɛ la an ka ɲɔgɔn lamɛn ko gɛlɛyara cogo o cogo an ka ko to ɲɔgɔn t'a la ko to ɲɔgɔn t'a la a bɛ karata buguni mɛ si la mais ne ko e ta tɛ mɔgɔ wɛrɛ ta tɛ tiɲɛ o kuma ninnu ça c'est pas bon hein il faut pas être radical il faut toujours écouter les autres maintenant u ka solution ye min ye ne bolo c'est très simple u ka se chambre de mine ma mais chambre de mine ka kuma parce que olu fana ka porte-voix ye chambre de mine de chambre de mine sigira ninnu de kama les orpailleurs surtout sinon les grandes mines ne ɲan tɛ nafaba la olu ka fɛn na chambre de mine na parce que quand on voit les participations la chambre de mine est là pour défendre leur cause c'est pour cela yɔrɔ dɔ la an jiginna chambre de mine na kosɛbɛ parce que e min ka kan ka ne défend et ne tɔɲɔna e ma bɔ ka kuma ne bɛ fara n tɔɲɔbagaw kan moi je crois que ne tɔɲɔna e de kan ka bɔ ka ne wele k'a ɲɛfɔ ɲɛna pourquoi nin décision kɛra la chambre de mine devrait même faire une conférence de presse pour expliquer le code yɔrɔ minnu b'a kɔnɔ bɛnkan ye jumɛn bɛnkan mais malheureusement cela n'a pas été fait mais diɲɛnatigɛ ko bɛɛ la comme on le dit den bɛ bien a tabaga de bolo donc mais il n'est jamais trop tard pour bien faire ko kɔni bɛ fɛ k'a dilan ka ɲɛ il n'est jamais trop tard chambre de mine à un moment ils sont retournés ils disent que ok c'est ka fɔ de bɛ kɛ donc maintenant a bɛ ɲɔgɔn na faamu avec des arguments un débat intellectuel là c'est pas des débats de rumeurs hein
c'est des arguments contre arguments. Quand des intellectuels parlent, ils n'ont pas argument de donc la solution que je propose, c'est que les chambres de ménage. Donc maintenant, Draghi de Tieni qui est Romina, ou quoi le voilà. Parce que nous n'avons pas dit demain. Il faut que Jalaki est Romier. Il faut que Dabla, parce qu'il demande Gala. Donc, Jalaki est Romier. Mais au Jalaki, il faut que Biolukawe. Nous avons des documents dit. Nous avons Jalaki Bodoka. Mais nous avons Jalaki qui est mis à Dogo Tado. En mer d'Obé, parce que nous font des collectivités, ou des autorisations dit. Mais au Luta Kalama, chambre de mine de Tunganga Willy, qui a tout formé chaque année, Aïwana ni ka kololo a beseka kumbe tongodi ne bolo ode kumeseka konyi kololo a kololo fo itese mogoma wana na yoro mi fana daleno la karasher tigi mino nyeshene no bama no le ba ko nano état de kanga wili hijo solution même là allu bita forage de 5 à Douma ou kanga ba ko nato ka fora bassin d'oglan ou ka bogo nokoro ko betami ngono sona boro nero mi flane mais c'est de la valeur ajoutée on doit avoir des bricolage. Mais malheureusement, on n'arrive pas à valoriser nos produits. On me fait à la flité. Alors que il y a gagné avec la faille sur tous les plans. Donc maintenant, la solution que je propose, vraiment, c'est chambre de mine. On est chambre de mine peut-être la chambre de mine va être leur porte-voix au niveau du ministre des Mines, qui est Lamine Sedou, qui est vraiment quelqu'un qui écoute les autres. Donc nous serons avec des arguments valables, des arguments qui tiennent. Là, peut-être, ils vont revoir le code, comment leur faire introduire, mais avec des conditions très claires. Okay. Voilà. Donc maintenant, on revient à la proposition de solution. Oui, il faudra qu'il soit bien organisé. Parce que malheureusement, ce secteur n'est pas bien organisé. Okay. Vraiment, il faut le dire. Parce que avec le chômage, il y a Baramasro. Il y a dit ça. Il y a des gens qui ont Baramasro. Comme Sori l'a dit, l'activité a fait plus de 450 000 emplois. Les Mali fonctionnaires de Fragnon, ça ne dépasse pas 300 000. Nous avons exercé de c'est plus d'1 million. Bon, maintenant, nos secteur là, c'est à l'État de prendre ses responsabilités. Parce que chaque fois, on dit que quand tu fermes des activités, il faut ouvrir les portes de la prison. Parce que ces jeunes que tu mets dans la rue, qu'est-ce qu'ils deviennent? Ils vont gonfler le rang des bandits. Il va chaque fois avoir interdit le banditisme mais pour lutter contre ce banditisme là même s'il faut faire un centre de formation professionnelle permet de connaître le Katomina ou faire la formation qui était donc l'autorisation que comme ça bien protéger le Badoni Atena Nani Drama, donc Bakar, donc bon, comment Amboulou Korea, Djibril Diallo, vraiment Ambifo, merci beaucoup. Nous Sori Ibrahima Traoré, merci. Mamadou Kanté, Inicho Kosebe, Madani Alasona, Laini Mounina, Abina Sabati, et je connais que Bedo Club Ala. Donc Bakar, Magalama Bibolo, on se regarde. Ok, on est folie bla, mi a invité au Massabla, il y a pas de gamma, on a un communiqué, on sera gagné pour les Jamana, on a deux fanal sur au Pola, Ambo Foko, Walemando, mi a flebra, Munuzi Garcia sur Kan, ou le Munoma Garcia sur Kan, ou le Ambo Bella Jim Foko, Walemando, et le Munofana Sigra Kanaja Foka Shuko Cassino Wati Akela, donc Ambo Fo, donc la date de tournée d'Imachura, en avance sur un la date dimanche, mais on va voir. Il y a la dos, tout dépendra. Donc, on a direction, quand il faut mieux, donc la direction Chirifula, Abba Bella Djelofo, Ousmane Souré, Ambifo, quand commercial, ani ressources humaines, ani comptabilité, quand Befo, Nabora Damina Mourabouya, oui, responsable technique, Bouya Koubali, Ambifo, Mohamed Keta, production, Adama S. Koubali. Adama S. Ambifo, qui Walmadon, Abou Djawate, Ambifo, Moussa Bala Traoré, qui Farafo, Nambora Dramta Régina, Koche Djara, Aluba Amboloshunda, Saga Koubali, Kafo, Didi Bokoum, qui Farafo, Kafra, Bouaka Traoré, MB, Ambi Farafo, Nambora Dram, Moussa Foma, éducateur en chef.
ko chauffeur ko bɛna grève en cas parce que comme mɔgɔ fɔra ko tɛ chauffeur fana fɔra voilà donc an bɛ chauffeur Chérifula chauffeur Lamine bɛ yen Seydou Diallo bɛ yen kana ɲinɛ dɛ i y'a daminɛ i b'a terminé voilà c'est Lamine bɛ yen Issouf Diallo fana bɛ yen voilà i y'a fɔ quoi n b'a dɔn chauffeur tɛna se ka grève en cas sisan voilà o sira bɛɛ fɔra bon Solo an b'ale fana fo donc n'an bɔra yen sisan an bɛ sɔrɔ ka la garde nationale an b'o olu fo kosɛbɛ maintenant ni Amsterdam gardien n'an bɔra yen dɔrɔn an b'an ka musokɔrɔbaw fo Asa Sabara k'i fo Pamina Sumunu k'i fo Nasifi Kuyate k'i fana fo mun ye Madame Touré Jɛnɛba Kunate k'a fo Gawusu Touré k'a fana fo n'an bɔra dɔrɔn an bɛna Dramane Traoré k'a fo n'o tɛmɛna ka bɔ yen an bɛ sɔrɔ ka taa la présidence c'est-à-dire que commission présidence mɔgɔw an bɛ fo Samba Kulibali an b'a fo donc maintenant ka kuma kuncɛ ni jɔ Ousmane Chérif Madane Aïdara waati na a bɛ Sikaso donc an bɛ dugawu kɛ Ala k'o mata k'o masigi ka na an bɛɛ sɔrɔ yan donc ni Ala ma ka jɔnya jira n na mun ye sunkalo ko ye an bɛna don a la donc ɲinɛ san kɔni Ala ka sunkalo Ala ka diya n na mais ce que je voulais vous dire Sori a ye wari di ministre ma quel sera moi mon pourcentage pour les 10%. Voilà, à la fin. Merci.